La France est dans une logique de recoloniser l'Afrique. France est logique min kono o de ka fɛn min ye jɔnya juru ka segin ka kurakuraya farafina kɔnɔ parce que n'i ye mɔgɔ mara san 60 san 60 i t'a sɔrɔ a tigi hakili kɔrɔbayara i bɛ segin k'a mara tugun an ye jɔnya juru ta wagati min na a ye de sɔrɔ yen san 60 o kɔfɛ ala ye farafina sɔn sifin dɔw ni hakili juru calen tigi dɔw la minnu bi o ɲɛ b'a la ka yɛlɛ ni farajɛla ma segin k'an recoloniser a ka ca ala fɛ an bɛ segin guerre kelen an bɔra min na an bɛnbakɛw tila an bɛ segin o guerre kelen na. Bubu a ko bɛ ka na dɛ. Faransi b'o logique de kɔnɔna la. Macron a ye kuma min fɔ ko il a donné la primauté. La primaire de l'annonce. Non, la primauté, ça l'a dit. Il a bel et bien exigé. Ah ok, donc a primauté fort. Quand il y a au Doumako parce que lui il est poli. Allez la marler l'eau. N'a eu ben à faire mais surtout à Dougou corridor. À Dagalente allez qu'à boire, qu'à faut capter à Dougou comme afo. Mais à aurait qu'à boire à Dougou comme afo. Mais Macron a constaté qu'il y a galon ticket. A fait plus. Donc Macron croit que ça c'est d'être impoli. Parce que Macron a la formule là. Quand galon ticket jamana de ou est impoli à dire. Donc e ni ne bɛnna min kan o de ye ka taa fɔ ok Faransi na an bɛnna kan ko a ka armée bɛ taabolo kura min na ani ɲɛdan kura min na ta ka da ka armée ma ɔ aw kun kan ka t'o fɔ o fɔcogo la aw m'a fɔ ten a taara yira peuple la komi olu ka laɲini ye Faransi ka taa aw bɛ olu ka laɲini sabati o mun filɛ nin o ye impoliya de ni mɔgɔ bɛnna min kan vraiment n'a y'i bonya i b'a bonya fɛn min ye Jean-Marie Bockel ye ale nana yan depuis janvier 2024 a nana farafinna kɔnɔ Faransi ka base bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Macron ka fɔ la Jean-Marie Bockel ni a président bɛɛ sigira ka kuma Faransi ka taabolo kura kan ɔ n'o bɛ kuma bɛ fɔ o tɛ fɔ k'a fɔ k'i t'i yɛrɛ kɛ cɛbanganɛ ou bien t'i yɛrɛ kɛ cɛ falen i ka jamanadenw ɲɛkɔrɔ a bɛ daga Macron ka fɔ la o kumana k'a yira k'a fɔ k'i ye min kɛ i ye marabaliya de kɛ nin kuma kelen bɛɛ réagira mais mɔgɔ si ma tiɲɛ fɔ a président fɛn fɛn a réagi a si ma tiɲɛ fɔ o y'a jaabi o si ma tiɲɛ a fɛn fɛn y'a jaabi a si ma tiɲɛ fɔ mais cogo di a fɛn fɛn y'a jaabi Macron ka mercenaire ale ni président kelen fɛn fɛn nin bɛɛ b'a kalama ko Macron ka mercenaire stationné don a tɛ kɛra yɔrɔ o yɔrɔ Macron b'a bɛɛ kalama o ni président bɛɛ b'a kalama u bɛ ɲɔgɔn bolo la an ka président bɛ janfa de la c'est pour cela bi Benin armée ko Benin président ko parti talon ka choix kɛ Faransi ni Benin armée la a ka kelen ta u y'o ci tigɛ Benin armée ye ci tigɛ bi ça fait le président n'a qu'à choisir entre son armée et la France u ye ci tigɛra la bi avion in binnen kɔfɛ ala ye tiɲɛ wɛrɛ bange o ye avion sugu jumɛn hélico de don i b'a ye k'a fɔ français ka hélico de don an ye kibaruya sɔrɔ cogo min na ko mercenaires yɛrɛ tun bɛ a bɔ olu kuma ko mercenaires kun b'a kɔnɔ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min na a kibaruya balolen tɛ n m'a sɔrɔ daba la mais n y'a mɛn cogo min na n bɛ k'a fɔ ten n'i ye nin jateminɛ k'a lajɛ général Tiani ye nin kuma fɔ Tiani ye yɔrɔ o yɔrɔ fɔ ko mercenaires bɛ attaque ma k'a bɛɛ la a y'a kuma fɔ Tiani ye yɔrɔ o yɔrɔ fɔ bɛɛ bɔra ko Tiani ye nkalon tigɛ CEDEAO fara commission CEDEAO ka commission bɔra ka kuma Côte d'Ivoire bɔra ka kuma mais Benin yɛrɛ bɔra ka kuma bɛɛ kumara mais Tiani ye yɔrɔ o yɔrɔ fɔ Macron a tiɲɛ tigɛ Macron y'a tiɲɛ tigɛ attaque kɛra yɔrɔ bɛɛ la a ko force de stationnement do Benin ko bɛ Benin attaque kɛra Benin 28 morts kɛra a ko ko o kumana Tchad mun filɛ nin a ko ko Tchad état b'a kalama ko force de stationnement ko kan ka Niger attaquer Tchad attaque kɛra ni Tchad a ko Niger ni o kumana Niger ni ɲɔgɔn tɛ attaque kɛra yen Bokorame ye attaque ka Niger militaire 5 faga donc Tiani y'i bolo jɔ yɔrɔ o yɔrɔ la attaque kɛra yɔrɔ bɛɛ la kelen kelen mais mɔgɔw bɛ mun kɔ diɲɛlatigɛ la bilen farafinna n'an ma fara ɲɔgɔn kan an bɛ tunu mais Macron an bɛ barika da Macron ye Macron fo Macron ka ni mɔgɔ bonyabaliya ani Macron ka juguya ani Macron ka kodɔnbaliya o bɛ ka farafinna président bila k'u ɲɛ yɛlɛ dɔɔni dɔɔni i ɲɛ bɛ bi na hali terroriste ka fara ɲɔgɔn kan attaquer mun tɛ fara ɲɔgɔn kan terroriste attaquer n ko AES ye nin de laɲini kɛ bi nana kɛ bi AES y'a ɲini de an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka terrorisme kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ mais mun b'an bali k'an tɛ fara ɲɔgɔn kan mun na pourquoi la France nous empêche de ne pas s'unir pour lutter contre les terroristes Mouna terroristes Bogram HIA MLA FF SEMA État islamique EGSI a bɛɛ kulu kelen Jenim ni bɛɛ kulu kelen ni cɛ o bɛ bloquer o de fa Bogram nana fɔ ANIFIS kana appui di Jenim mɔgɔ ma Bogram nana fɔ Mali kɔrɔn fan fɛ kana tɔgɔ de bɛ tɔgɔ in tɛ dɔwɛrɛ foyi ye wari bɔyɔrɔ de bɛ tɔgɔ da sinon a bɛɛ ye mɔgɔ kelen de Bokaram ni EGC ni fɛn a bɛɛ mɔgɔ kelen de mais olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ k'an attaquer mun an tɛ fara ɲɔgɔn kan ka repousser n ko Mali ye nin kuma de fɔ Benin CEDEAO la k'an ka force dɔ bila en place Benin attaquer filɛ 28 morts CEDEAO ye mun de fɔ CEDEAO ye mun de fɔ mɔgɔw ka bɔ ka kuma
Mais alors qu'il y a quand même une force en attente. C'est là où la force de Babou Kata, Mou Gina Bokurita là, Kata présent protéger fauteuil là. Mais il y a un moulet pour que Djamadou sécuriser. Et c'est là où force du mec à Boko, il y a un élément de Kata Bénin, armée demain. Il y a un mea. Aïe, c'est la fra. Bon, il y a bien qu'on a considéré au folklore. Il y a un mot pour c'est là où la Doreto. C'est là où c'est grave comme c'est là où échoué là. C'est là où c'est grave pour une intégration économique, ça a été un échec. C'est là où c'est grave et c'est pas pour une sécurité collective, ça a été un échec. C'est là où c'est grave pour qu'on comme un bec à échec. Bon, il m'a bossé dans le cas de la Bétune. Ni Dougou m'a bossé dans la Bétune. Un mot boulot de cas. Au date, Bibina, il va comment mon fort. Attends, c'est là où Francis Sakola. C'est là où tu es héré à Nial. Les gens n'ont Swama ou Canada Swama. Tout ou tard, à la bête Jody, Pepoulma, Kaïra Fort. C'est là où Francis Kajel, c'est là où c'est un Hakinami. C'est là où Boro Mine, on a amené. C'est là où il tourne les mines en Gati, Kaboui. Kati, mais n'a pas qu'il est là. Mais quand Dougou Mamoudou a attaqué, 28 morts. Alika, force de Blakata, armée à appui. Kakera Burkinani mais Kanakuma, Ama Bekalama. Donc, even que ASI là, tu vois maintenant des soutiens partout. ASI a un an bilan, c'est le 50 ans. Exemple. En un an déjà, ASI va rester à force blanc place, à Euro libéré, à fond. Tandis que c'est là où Dougou devait aller là, c'est là où Dougou devait aller à Kachoro. Donc, il va comment il faut. Et Bibi n'a pas un message qu'a beaucoup comment qu'a fini trop. Macron message te fouille président Afrique, c'est une insulte contre nos dirigeants. Ayou Doyadi. Ayou comment il faut que peuple vous avez menti à vos peuples. Et moi je suis très poli, je respecte mon peuple. Donc mais bon en réalité il faut en Benamiga en inter. Ayou comment faire en inter. Voilà. Ouais, Boubou, auquel qu'on fait un yaya qu'a fait Tchad, ou comment faire la fin d'Afrique. Ou le ministre des Affaires étrangères allait de Bora Palais qu'on a fait fou, il était en Yéba la Marfa, allait avec la vidéomanie. Anya mais direct là c'est fait. Marfa ba aya. Et donc nous sur la foule. Ne bɛ min fɔ a ye vidéo man comment dabila c'est vrai mɔgɔ tɛ se k'i kɛ mɔgɔ la gauche a yɛrɛ fana continuer k'o la gauche. Bon ok a faamuya la. Non a faamuyala tɛ o. F'a ka yɛrɛ dege a ka terme approprié dɔ la quoi. Ninnu b'aw la gauche ko vidéo man mais u yɛrɛ bɛ vidéo kɛ. Hali o ni mɔgɔ bɛ vidéo de kɛ. An y'a ye a ye vidéo kɛ direct. M'a fɔ ma o ni bɛ vidéo kɛ. Président bɛ vidéo kɛ. Présidence page b'u bɛɛ bolo. Vidéo ye mun ye o vidéo ka page dɔrɔn de créer. E bɛ jɔn dɔn bi vidéo tɛ min bolo. U b'i la gosi ni kuma mais e bɛ tila k'o ta k'o f'i yɛrɛ ma k'u yɛrɛ kɛra vidéo man ye. Donc a bila kunna diɲɛ bɛ vidéo de bolo vidéo tɛ dɔwɛrɛ koyi. C'est juste qu'à faire nos blagues tous les là. Parce que tu as sur chaîne nous, tu as sur programme ou fait mes programmes les deux. Tu as sur émission de 20h de 18h. Mais nous quotidiennement dans la grille la vidéo n'a pas eu au donc il va comment il faut. Tchad coup d'état terre. Bogram de Tchad palais attaqué coup d'état terre du coup d'état terre. Allez go baisser au niveau de galon de coup d'état terre. Bogram de Tchad attaqué soutenu par la France. Bogram de Tchad attaqué parce que baro Tchad président Costa ina ni mo me ko famia abi kalo kelen ngona bo Tchad président ka message bina ASI kono et à adhésion condition ASI président et Tchad président jabi ni kuma kan damado a follow une niveau de ASI kono tu auras toutes les coopérations avec la France une France des France ko do mais c'est kuma kan mais de kuma accord militaire fait venir France te fi ko retiquer donc flana est mouillé au cas sur il y a renseignement en anglais renseignement ani kunnafoni passer ɲɔgɔn ma ASI donné condition ye nin fila di donc Tchad ma se ko kɛ fɔlɔ Tchad y'a yira k'a fɔ ale ye contrat dénoncé a y'a dénoncé il attend a ka dafa ale ko français n'ale ka accord a y'a dénoncé donc a tɛna a ma dafa Tchad se ka don ASI la a bɛ kalo kelen bɔ bi Tchad veut créer k'a fɔ ko n'a sɔrɔ ala bɛ se ka condition de créer pour que ale ka don ASI la jɔn bɛ sɔn ka k'i bɛ Tchad yɛrɛ sɔrɔ ASI la a bɛ contrat ban ni français cɛ a ka renseignement k'a kana kɛ maa ye maa min i den ka n ka kow ɲɛdɔn a t'i den ka foyi kɛ a bɛ yɔrɔ min a yɛrɛ dɛsɛra de se foyi ta ye tun depuis a tun bɛ complot kɔnɔ a bɔra complot kɔnɔ bi a bɛ réalité la mais a tɛ se ka don ASI la o kuma na an kɛra poubelle de ya on reçoit des pays avec des problèmes même si o to n'o kɛra ASI yɛrɛ tɛ ci ya n'i y'a ye bi bi in na anw bɛ ka balo n ko an ka sincérité de b'a fɔ n'an bɛ ka kɛ Burkina ni Mali ni Niger mun de bɛ yen u m'an bila ɲɔgɔn na ni mun ye le service de renseignement français n'a ye Assimi wele k'a f'a ye ko Assimi k'i farati Tchani na Tchani mais n bɛ ka kuma min fɔ c'est tellement clair ko Assimi k'i farati Tchani na ko Tchani na Américain bɛ k'i den ka baara kɛ donc u b'a fɛ k'an ka mɔgɔw ko dɔn ɲɔgɔn ko Franco k'i farati Tchani na ko Tchani ni Américain b'a la ka baara kɛ u ye IBE wele k'a f'a ɲɛna k'a f'a ye ko Mali t'a nin ye k'a fɔ ko Mali de bɛ ka da labila kuma bɛɛ terroriste minnu bɛ tɛmɛ u bɛ tɛmɛ ni Mopti de bɛ bɔ Mopti de ka taa Burkina attaquer ko Mali ka complicité b'a la donc IBE mais mun de bɛ yen mun ma kɛ mais olu ka jaabi kɛra mun a ma mɛn olu ka jaabi kɛra mun ni ma mun jaabi tun bɛ n bolo la ASI bɛ fa la ASI bɛ ba la donc o ye an dugu saba ye hɔrɔnya b'anw na anw de bɛ taa Tchadi président ta mɔgɔ min bɛ filan baara la a b'a to nin na France b'a gɔlɔn ka bɔ yen
Avec tout, il parle en français. Vous avez concentré comment? Ah, on y va. Voilà. Et le comment là, il va téléphone digidi. Il dit concentré comment? Voilà. Donc, avant tout, France va boire un cabouille. Ça, c'est présent. Avec une flamme, comment minani? Faka bon bon. Ça, c'est institution fouille France de siège nous qu'on a été. Il a fallu il y a les hauts fonctionnaires de la défense de l'armée française, même siège du ministère de Péron. Tchad institution militaire français officier nani ne va pas. Ou bien on va faire une bébé. Français officier nani ne va. N'était pas Kandaya. Nous on reçoit Tchad. Quand Tchad reçoit quoi AIC qu'on a Tchad. Après comment il faut qu'on a blague AIC de Manamana Toine. AIC n'est pas n'importe quoi parce qu'il peut pas il y a fort plan n'ungé na ija ini France ga bombe sous bête on a il a ko dibu. Mais ngane fana be Togo kono. Na ute donner ça. Togo ta évolué économique de. Il y a des gens qui ont fait France Capion. Ni bɛɛ France ka pion de kana taa ɲini yɔrɔ jan n'i ye ninnu don AES kɔnɔ n'u ma AES ci o dugula da kelen ka fɔ ma tu an ka secret défense bɛ bɔ n'a ye anw bɛ attaquer ni plan minnu bɛ bɔ n'a ye an ka force ka fɛn fɛn bɛ bɔ n'a bɛɛ hali an bɛ ka kɛlɛkɛminɛnw bɛ niveau min bɛ bɔ n'a ye bi bi na AES drone bɛ jɔyɔrɔ min na mɔgɔ si t'a yɔrɔ dɔn o cɛw tɛ yen bi bi na ni mun bɛ AES drone jɔyɔrɔ dɔn mais n'i ye ninnu don a kɔnɔ la vous êtes obligé de mettre ka minɛnw fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ kunnafoniw di ɲɔgɔn ma partage d'information b'aw ni ɲɔgɔn cɛ Tchad n'est pas prêt pour ça. Tchad c'est bɛ ka fɛn min kalan France de y'a installé au pouvoir wa fɛn bɛ ka kala bi a yɛrɛ b'a dɔn ko France de nɔ don wa a yɛrɛ b'a kalama a y'a fɔ a ka lase a yɛrɛ b'a kalama ko France de nɔ don mais a bɛ yan'a ka taa mais yan'a ka fɔ ka taa don AES la a tɛ dɔ créer aw dama AES ko ye diyagoya ya o ma ni min ye kungo sɔrɔ bɛna don AES la n ko AES réussira de donc yan'a ka fɔ kuma bɛɛ a bɛna don AES la aw yɛrɛ dama ka dɔ créer Tchad yɛrɛ fɛnɛ ni Niger ka dɔ créer mais bon comme a fɔlen don ko dayɛlɛlen don bɛɛ ye da ma yɛlɛ bɛɛ o kuma ni mɔgɔ min y'o f'i ye o galon tɛ AES texte foyi kɔnɔ ko dayɛlɛlen don bɛɛ o tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ condition de bɛ AES donni na AES donni fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye i ka k'i yɛrɛ il faut que tu sois souverain souveraineté à qui bolo sur le plan militaire souveraineté à qui bolo sur le plan économique souveraineté à qui bolo sur le plan politique AES condition saba ye nin de n'o tɛ mɔgɔ bolo i tɛ don AES la bon o tɛ Tchad bolo la plénitude de la souveraineté o tɛ Tchad bolo donc an bɛ Tchad reçoit mun kama o tɛ Togo bolo a ye Togo lajɛ kɛ Togo service de renseignement la France a plus de 5000 éléments de renseignement au Togo France ka renseignement mɔgɔ joli kun bɛ yan n ko France ka 20 000 renseignement de kun bɛ yan Mali la yan maa mugan o de kun bɛ yan mun b'an ka kow sɛgɛsɛgɛ k'a d'u ma i bɛ jigin n'a y'i ja bi bi in na avion ka jigin bɛ aéroport la hali dɔw ka contrat ma tiɲɛ kɔnɔ Mali aéroport kelen-kelen n'a jiginna bi France o b'a kalama cɛ n'i ye France kɛ i bɛ ka 10 années ta ka tila ka mɔgɔw woloma tugun walasa ka se ka kɔlɔlɔ dɔw bɔ fɛn na bi Mali la France ka 20 000 renseignements de kun bɛ à l'intérieur an bɔra minnu kalama an ka fɛn foyi tɛ yen bi k'a bɛ don ni maliyɛn dɔ tɛ parce que renseignement kɔtɔ ko tubabu bilen ka na koyi mɔgɔw ma renseignement faamuya les gens pensent que n'a fɔra i bɛ renseignement na dɔrɔn ko k'a fɔ ko tubabu bilen minɛ o tɛ dɛ France b'i yɛrɛ ka dugumɔgɔ dɔ ta k'a sara k'a bila a b'a ka baara kɛ i bɛ ka gouvernement kɔnɔ la France ka renseignement agent renseignement 4 de kun bɛ yen ministre yɛrɛ la mun bɛ France informé il y avait 4 éléments du contrat de mun déjà c'était 4 éléments il y avait un gouvernement kɔnɔna la il y avait encore un autre agent de renseignement min kun bɛ Bazoum conseiller direct il a mis un membre du gouvernement et conseiller spécial aussi d'un autre président. Au Mali, Mali ministre de Bazoum, conseiller spécial au compte de la France. Toi, tu penses que c'est quoi? Moi, France, il veut jouer le renseignement des cas. France, il veut jouer l'armée quand France, il veut jouer le renseignement des cas. On a le logiciel Mounoubia, ni ça nous n'était pas ça. Ça nous clubé, on a le logiciel Mounoubia France, l'entreprise qui a installé. On a transaction économique bien France comme Abedon. C'est le problème où il y a un bord. On a Moussaka fait un bédon, allez comme Abedon. Ni donna ni bɔra douanier ni ne sɔrɔ impôt ni ne sɔrɔ ni ne donna ta ni ne donna ONG la ni ne donna ni ne kan ka bɔ ta il a fallu que n'i y'a ye Mali ministre de l'économie Mali réussira bi sur le plan économique a bɛ ka mɔgɔw sɔrɔ a bɛ ka fɛn caman kɛ an ye système de falen logiciel falen an ye fɛn de falen sinon routeur min tun bɛ yen France ka entreprise de y'a installé information bɛɛ tun b'u bolo an ka état civil France de tun b'an ka état civil maliyɛn cɛ ye mɔgɔ joli tiɲɛ sira fɛ maliyɛn muso ye joli mɔgɔ joli tɛ baara la les nombres de personnalités du Mali Mali ka état civil tun bɛ France de bolo an ka état civil tun bɛ France de bolo France entreprise tun b'an ka wolosɛbɛn baara bɛɛ kɛ carte ɲinan an ka état civil c'est tellement facile jeune joli tɛ baara la idémia minɛni fɛn na à chaque année u tun bɛ Avena kɛ plus de 2 milliards o fara contrat ko ka logiciel Avena kɔrɔ contrat min b'an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn wɛrɛ bɔra n b'o fara min tun tɛ fɔlen na 2 milliards minimum o tun bɛ fara Ablaye Mayiga y'u wele ka na k'u kana hali sini idémia ye kɔdi a y'a dɔrɔn k'i tilen ka taa ka machine faga donc machine mana ni machine mɛnna fo ka kɔdi don o kɔdi o mot de passe de tun b'u bolo u taara n'o de Ablaye Mayiga ye maliyɛnw bila baara kɔnɔ 3 mois maliyɛnw ye logiciel dayɛlɛ fɛ
serveur dayɛlɛ an ka fɛn b'an yɛrɛ de bolo sisan n'ala sɔnna ma nin waati laban in na aravec baara bɛna daminɛ n'a y'i ja i b'i jɔ butiginin na k'i ka aravec falen i b'a falen i ka telefɔni kɔnɔ k'a ci a b'a falen de i b'i jɔ k'a tire bima nin kuma bila sen na mais n ka ma baara de kan ka kɛ e bolo ko aw bɛ fɛn fɛn nɔfɛ ka girin ka ko kɛ n'i bɔra tubabu bolo dɔɔni de ko bɛ ye n'i bɔra tubabu bolo dɔɔni de ko bɛ ye donc aujourd'hui ka fina Faransi anw ye état souverain de bon Tchad n'est pas souverain comme nous bon Tchad tɛ se ka don AES la a tɛ se il ne répond pas les critères a tɛ don yan mais Boubou an y'a ye k'a fɔ attaque bɔra yen dɔrɔn a ma mɛn Togo fana Benin fana attaque kɛra ka sɔrɔdasi 28 i y'a fɔ i ka kumaw kɔnɔna na Boubou e bɛ se ka lien jumɛn de ye nin ko ninnu na nin ma mun de kɔ kɛlɛ min bɛ Mali kɔnɔ a bɛna yɛlɛma Golfe de Guinée de kɔnɔ mɔgɔw k'a noter k'a bila Mali lafiyatɔ de don AES lafiyatɔ de don u b'a déplacer ka taa terroristes minnu bɛ AES kɔnɔ bi a bɛɛ ye terroristes locaux de il y avait environ 26 000 terroristes étrangers Mali kɔnɔ AES kɔnɔna la il y avait 12 000 éléments EGC ka bolo kan 10 000 éléments État islamique ka bolo kan donc terroristes fɛn fɛn tun b'anw fɛ k'a bɛ bɔ yɔrɔ la les Soudanais et consorts minnu bɔ Soudan fɛn caman na u bɛɛ tun bɛ opérer Mali de kɔnɔ a b'i kunna ko AES y'a bɛɛ faga bi terroristes minnu bɛ i bolo a bɛɛ y'an yɛrɛ dɔw de a bɛɛ contrat bɛ minnu bolo n'u tun bɛ taa marifa ta fɔlɔ parce que dugu dɔw de mɛnna armée tɛ yen san 5 san 6 u bɛ balo bingali de la olu caman de b'u yɛrɛ kɛ terroristes ye bi tous les grands terroristes a bɛɛ taara vers le golfe de Guinée wa Mali terrorisme bɛ bi Sahel kɔnɔ a bɛ ka transfert ka taa golfe de Guinée de kɔnɔna la i n'a fɔ Benin Togo Ghana ninnu Côte d'Ivoire ninnu i bɛ tila ka si bɔn tigɛ kɔnɔ olu de bɛ tila k'a fɔ bi ko est ce que b'a kalama ko ka ONU wele wa la force étrangère i b'a mɛn sa ONU bɛ réseau ka force dɔ bila ka taa yen parce que France y'a dɔn a ye Sahel perdu donc France bɛ ka force kura de dilan ale bɛ wele nin dugu ninnu fɛ ka taa ni MINUSMA kura MINUSMA ɲɔgɔnna wɛrɛ même type o de bɛna taa golfe de Guinée kɔnɔ Benin ninnu u bɛna nin mission dɛ Benin bɛ ka gosi dɛ non u bɛ ka gosi cogo min na mais n'u taara ka ban e ma mɛn sa i b'a mɛn ko k'i bɛ mototigiw bɛ ka Mali ni Côte d'Ivoire frontière attaquer n ko u tatɔ de Ghana u bɛ dugu ci dɔɔni de ka taa wa maloya t'u la dɛ n'u ye ka Sahel bila pep n'u tatɔ de ta vers le Ghana vers le Benin nin ye problème bɔtɔ de anw fɛ parce que fo ka diɲɛ wuli farafin tɛ fara ɲɔgɔn kan quoi don min na u bɛ Soudan attaquer don min na u bɛ Éthiopie attaquer don min na u bɛ Rwanda ci don min na u bɛ Ouganda ci o don Afrique de l'Ouest ko Aro ka jalou la u tɛ s'an ma u bɛ dɔ de bɔ a la ka dɔ ci fɔlɔ mais don min na u bɛ Ouganda ninnu attaquer o y'a sɔrɔ l'Afrique de l'Ouest était très stable foyi tun tɛ yen i bɛ taama 500 kilomètres tɛ foyi ye an y'an sigi k'olu lajɛ an ma sɔn ka fara o kan u y'o ci sisan turu bɛ Afrique de l'Ouest la u y'anw ci u kɛlen k'anw ci tuma min na sisan Ala y'a kɛ AES créera anw farala ɲɔgɔn kan bon AES ka girin irisiw ni fɛnw bɛ yan partenaires ka ca u b'anw to yen sisan Faransi de kɛlɛ b'a la quoi Faransi mɔgɔ bɛ min na o ye fagali k'i dogo donc nin y'a talen vers Benin Ghana i bɛ attaquer de mɛn sisan k'a cayara ye mɔgɔw k'a noter k'a bila nin y'anw ta bannen nin y'anw lafiyatɔ ye pewu 2025 i bɛ taama yan fo Kidali i senna i tɛ mɔgɔ i ɲɛ la i sigi k'a lajɛ waati jan tɛ o san kɔni bienvenue maintenant dans le golfe de Guinée ni terrorisme ye installé tɔ de ye wa yiri t'u cɛ la parce que ni drone bɛ yen terrorisme tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ bon o tɛ sɔn a bara Benin dun ka drone sa c'est Mali ye chance min sɔrɔ fo ka diɲɛ wuli farafintigiw t'a sɔrɔ k'i to i ka arme san i sago la bon tubabu tɛ nin chance di mɔgɔ si ma tugun i ka arme san i sago la ayi o banna pewu u t'o temps di mɔgɔ si ma tugun a b'u kɔnɔ ko Mali t'a la ko erreur kɛra Mali t'a la erreur min kɛra u b'a corriger ni Togo ni Benin ninnu ye ni min ye di i ka minɛn san i bɛ faga u b'i faga u sago la wa i tɛ minɛn san i b'i ka sécurité ni défense sous-traité olu de ma i b'i ka défense sous-traité olu de ma k'a sous-traité mais a banna Benin bɛ se ka mun san bi Benin bɛ se ka mun san bi Benin bɛ ka partenaire min na anw fɛ dɔwɛrɛ tɛ o i b'i sigi b'a lajɛ waati jan tɛ o Benin va demander l'armée malienne a ka défense aérienne armée de l'air bi Mali ko k'a bila n'a y'a sɔrɔ an bɛ se k'o appuyer sur le plan arrière n'a ma kɛ dans 6 mois k'a fɔ ma pewu u bɛ tila ka Mali minɛn ninnu singa k'a fɔ ye k'u bɛna opération dɔ lancer avion t'u bolo n'a sɔrɔ an bɛ se ka na awɔ an b'a milliard minɛ k'a bila an kun e sigi k'a lajɛ Mali armée bɛna min na don hali douane t'a la don hali impôt t'a la don Ala k'o kɛ ayi o banna o minɛn ninnu a bɛ ka minɛn ninnu ka wari lacɛn minɛn tɛ wari lacɛn dɛ minɛn bɛɛ filɛ ka taa location an bɛ tila ka taa duguw de appuyer u ka opération na parce que an ka drone kelen location an b'a financer c'est 10 millions par jour n ko France ta kun ye 1 milliard par jour de Barkhane kun ye 1 milliard par jour mɔgɔw k'a noter 1 milliard par jour Barkhane an kun b'a minɛn wari sara bon bi an fana b'an ka minɛnw louer Benin ni Togo ma drone Akensiw ni drone Bayeta TPD ni drone Manisiw an bɛ taa ka t'u ka armée appuyer n'u mago bɛ opération ba dɔw la an b'u appuyer o sira fɛ an tɛ jigin an b'a armée de l'air an b'a wari don an kun toujours sécurité ni diplomatie kɔnɔna na an ɲɛ b'a la k'a fɔ Soudan président nana Mali ni Soudan ka jan ɲɔgɔn na dɛ Mali ni Soudan nana ko ayiwa ko jɛɲɔgɔn bɛna sabati an bɛ jɛ ka baaraw kɛ mais a kun ye jumɛn de ye Soudan dun Tchad dun bɛ an ni Soudan cɛ Soudan petini min ye Soudan président in sɛgɛn Alburani ani jeune min bɛ ɲɔgɔn na nin ni Américain bɛ ka soutenir contre le président o jeune nin tun bɛ Mali kɔrɔ an fan de fɛ
Quand on Wagner m'a offert. Quand on se Wagner bien fois, il a terrorisé de demain. Allez, deux nanani VP11, blindé même à l'ébolo, marque chinoisine. VP11, allez nanani 20 VP11 et Canada terrorisé. Angaya. Attaquer Mgarano Goué Mali blindé, mais il faut que vous Mali Miki de la Djigi, Mali avion de la Djigi, Morona qui va la Karajura attaquer là. Au jour attaquer la VP11 flamme B, Mali Tateo. Oui, VP11 Minajo, Kouya Djini, on t'attend, on te reçoit à l'eau, à Bora Soudani. VP11 marqué B, Mali Soudani Bolo. Mais Mouya on tape, ni un blindé comme le bédaille. La tourelle là, nous, on a blindé deux tourelles, il va faire au vent mal au bédaille. Mais au thé Soudan, la parce que Soudan est marqué fort de coronel. Sinon, il y a un grand moment Soudan, fort de Assa. Donc, Soudan, terroriste qui est Soudan, généralement, 5, 5. Au même Mali Coran, on est fait à la forme de Kafra. Tiens, Moti, c'est une bassa et Bassata, c'est une onde soué. On dit petit nid nord là, on va armée. Aya donc Mali, Nana Dougouti. Donc, on est comme Soudan présent dans la coopération gagnante. On est fini ça. Ne qui m'a salon on est armée bail en man signé drapeau quel est nos Mali mais qui m'a ngara armée bail kaba aw de ñebe ko français yaw mais mu nek mena na mawti en nana de kana kantre ils ont mis en place kunu bi ou centre de travail la commission de blanc en place commission de défense et sécurité nos experts militaires ngi na mede ko Mali experts militaires de nana kana Soudan amata Soudan officier formé dit quel est tableau numana attaquer be ko di le plan Barbarossa avec des combats de couloirs, des attaques, comment repousser une attaque. Donc maintenant, assaut lancé quand il y a un canard, il y a beaucoup de et ma gendarme Borako de groupement social d'intervention de la gendarmerie. Et ma été reçu 500 gendarmes, on a mounou. Et voilà, gendarme de Lukumakono, 25 éléments. Dirigé par le lieutenant Dao, un jeune, moins de 35 ans. Très exactement. Tu as ma femme dans Bolo Fly, il y a plus de 250 morts. Au Soudan, il y a une belle. L'attaque de Saï attaque à la guerre. Là où on a tué 300 terroristes. Oui, Saï attaque à la guerre. Après Kemparana. Où on a Saï fait un Saï quand on fait la fête. On a tué 320 terroristes. Mali armée m'a de 50 éléments au début. Contre 300 terroristes. Où on a attaqué au Dongo. Amenacé au Mamela. Il y a un peu de killing. Où on a attaqué au Dongo. On a repoussé la Toudi. Nous avons attaqué au Niéva. Voilà, on a attaqué le côté fly. 200 motos dans la famille, 200 motos dans la famille. Au bout de Kouloubassara, il y a gouverneur quoi fait Kambi, Jean-Méry. Donc, le gouverneur a encerclé sans Yémen, ou bien un commissaire de gouvernement, un commissaire de l'offre. 20 terroristes contre le commissaire. 20 terroristes contre le commissaire. Terroristes Mouga. Flag on a été au Congo, voilà. Flag on a été au Congo, là, au travers de nous, frère, nous avons fait Kouna, il fait un Bablo Kouladi, PM Bablo, un commissaire du Mali. Darona Koulena. Vous géographie non, moi depuis le matin qu'on l'a sommet fait sur le carré on. Oui, son mara chômé. Terroriste chou femme. Coup pour entendre. Bon Soudan y a une belle là. Mali mo fa to kay. Tout Soudan nana. Une commission blanc en place, on va envoyer hein et créer barouna expert de nos officiers. On est nata djinsan ka Soudan officiers formés. Ni na ñoko là. Tandis que c'est là où be pris pour apprendre contrat chez la France. Moussa me fait nos funérailles d'ici 5 ans. Oui, tu mets. Il va noter. Il y a le sandrouche. A béni Allah ou n'a créé. C'est bon, mais il Kali. Souma wallahi billahi aka bonga kalima. Mali officier na formation na Mali. France officier na formation na Mali Sahel là. Quand vous formez nous mana nous français français officier me formé en conseil avec 200 bon au besoin de ministère fait. Avec le sagère. Avec le calendrier. Sahel qu'elle est escorté de tout là. Nous français de guerre quand on vient français nous Sahel qu'elle est au début. Français soit si tellement bien à sagère. Calando. Mais même il y a 5 ans il va même ko français officier de Mali Sahel là qu'on formé quand on va faire sécurité. Mali officier vous former mais mais nous DJ d'abord. Aïe moulike. DJ d'abord devait bourrer ta caquette en café na ko tata. Allez sera bourrer wolum la fina café na ko ni. Il n'a pas un follow mo. Un officier très calé. Est-ce que n'était frafina doni? Non. Abo parole. Allez de combien d'autres vous nyama ka bourrer ta caquette ta ko tata. Mais tandis que vous va baliser grani piné, vous comme ça 300 400 piné ka glan. Wala so vous sing to do. Ni toi vous connaissez déjà ko do ko ko to avec pousser ta ko no kaketa do kamborata amora no relevé. Dijeko l'officier ingénieur de l'armée malienne. Dans 5 ans 10 ans français officier na formation ke. Na ma ko nu be ko ko be ndeke. Tebo ni anga don ngoro ya. Ça bo am banani belle la ni président Fouari président Kuntan katani la di français ma ko formation.
cɛncɛn mɔgɔ min fɛ yen yiritu t'a fɛ yen e bɛ taa kɛlɛ kɛ o fɛ yen e ka jamana n ko kɛlɛ fɛnɛ l'environnement compte sigida ko m'a faamuya kɛlɛ filɛ nin l'environnement compte mɔgɔ min bɛ yirima kɛlɛ dɔn ani mɔgɔ min bɛ cɛncɛn kɛlɛ dɔn kelen tɛ mɔgɔ min bɛ kuluka kɛlɛ dɔn ala y'a bɛɛ di Mali ma dans le centre du pays il y a les plateaux Dogon o kɛlɛ fɛnɛ y'a dama kɛlɛ de o officiers de bɛ se ka munumunu Afghanistan l'Ouzbékistan olu ye falaises de olu ye plateaux de ala y'o di Mali ma Mali officiers bɛ se ka former ala ye cɛncɛn di Mali ma officiers bɛ se ka former ala ye yiritu di Mali ma officiers bɛ se ka former ala ye ji di Mali ma donc un officier malien est un officier complet a dafalen de don bon il bɛ tubabu la officier ta k'a ban a bɛ sojankɛ kɛlɛ de don ani vidéo kɛlɛ ale b'o de dɔn sniper ni fɛn ninnu b'o de dɔn mais cɛncɛn bilen kana filɛ nin tubabu bilen k'i jɔ u bɛn'o formation kɛ Mali de la sisan désormais i sigi la e mɛ Asimi école de guerre dayɛlɛ école de guerre bi an ka deuxième promotion de la si pays o de y'a ka mɔgɔ bila kana ka bɔ Mali bɛ ka bourse di dugu dɔ ma sisan ka na a ka école de guerre la cɛnni tɛ fɛn dɔ tɛ kɛ dɛ jamana wɔɔrɔ o de y'u ka mɔgɔw bila ka na n'a yira ko concours de don i tɛna ten dɛ concours i bɛ test de kɛ. Aujourd'hui, il y a 26 officiers, colonels des différentes armées étrangères. Au début, on a école de guerre. École de guerre, une école d'état. En école d'état-major, une école de guerre. C'est réputé. Soudan, on a fait Soudan, on a calandi. Ah, on a dit. Soudan, on a fini. Il est Soudan qui est banné, c'est ça. Tu as mis qu'elle est une de quoi. Il y a la toroka, ala toro do benala a dima, avec la borda de dima. Mali torla Mali, c'est la seule armée qui a fait 12 ans de guerre. Donc, on doit ça. On fait qu'à ton osron. On a une coopération militaire. Et pour entendre Soudan, il faut que nous faire des sarons. On a dit. L'industrie militaire. Tout le monde a un avion lui. En même temps, au pilote, il y a une armée sécurité. Pour France, il y a une armée. Et fin de 2013. Jongona Kawati. Et qui me dit Jongona Nunda, on fait ça. Eh, tiens. Il veut bénéficier de solliciter. Il s'y garde. Bénéficier de la coopération militaire qui est ASI. Il a annoté trop. Il faut qu'on ait un avion qui est un s'en fout là. On s'en fout là. Moussa n'est pas avoir de la douane. Parce que c'est là où on a que Mali partenaire sur le plan militaire. C'est là où Dougou Bemna Minan lui en fait. Et il y a Amalat Alassane non. Alassane est fin de lui, à l'avion comme ça, l'avion lui. Quand tu as défilé qu'elle est. Alassane est bataillon mon fort. Quand tu as Niger, que les bataillons lui, pour le français sur la soude. Ah, il faut qu'elle bataille. Il était bataillon qui n'a pas fait Alassane Boulou. Bataillon qui n'a pas fait. Il a armé 2000 partants volontaires. Il a quoi? Bon, au Grand Corps armé là, 2000 partants volontaires, 2000 militaires, nous partants volontaires. Quel était le sur le fait mannequin? Quel était le Dougoumina sur le donc, bref, on est un pays en voie. C'est vrai qu'on est un pays d'avenir. Et puis, Dieu là là-bas, quelle est ma? On a un dos qu'elle a 12 150 plateaux qu'elle a là-bas. C'est pour ça que je Mali Gela qui est Mali Gela est exercice de. Ni Malais, il y a un des Maliens. Pour preuve, Soudan fait un année. Bon, Soudan quoi fait? Il veut du gouverner d'aller, c'est ça. Il fait la guerre. Il veut du chaman d'aller. Parce que, allez, en son commune tchétchène là. C'est que ni formé dans Mali là, on va couler au fait, on va couler au Kélédo, on va tchétchène à Kélédo, on va dire au Kélédo, on va dire à Kélédo, on va dire à Kélédo. Bon, Soudan est privé, bon, Soudan, quand on a personne qui l'a, comme Mali côté coulé. On va comment la sang Rome, la commission brable en place. Commission brable en place, des experts, nous, on a Soudan, c'est dans officier, nous, de là, nous, la catholique. Catholique. Ah bon? Ne nous confondons pas un pays qui est mi pays. Il est venu maintenant vers la solution. Si on a connu Soudan, les Américains ont fait. Bon, les Américains ont fait, les Français ont fait. Les Américains ont fait. Les Américains ont fait. Bon, il Soudan nous peut compter marché d'Amérique. Ani Japon, ani Chine, ni Russie là où bon marché où regarder Mali de Massissa. Donc on a armée féminine war la donner. Moussa. Mais pour il se ka segin ka ñoron fen ke fanyana mundi ya ke kelengene parce que anya ye ka fo kelenga fen be tali ke la ditan Omar Tan Bonzo no e Cherno e tali o kelengo mine quelques mois jours plus tard on nana kana kan attaquer. On va faire un message mais de passe. Galon le message faut m'a passé. Ça fait pas ou va plan manya ba. Non dugum sen wolon vla de be terusi nu kumbe. Et Cherno adi Amadou Tal a enlevé Amadou Koufa de a revendiqué. Amadou Koufa de a revendiqué k'ale Cherno adi Tal minɛ mais Amadou Koufa yɛrɛ tɛ baloli. Mais ni Amadou Koufa ka saya kuma fɔra baara tɛ kɛ n'a tɔgɔ ye. Munnu ye Cherno adi Tal enlevé olu tɛ Amadou Koufa ka mɔgɔw ye. Mais maintenant Amadou Koufa ka éléments bɛ ka défaite kɛ terrain kan. Amadou Koufa yɛrɛ ka adjoint n'o ye Moussa Lima Diallo ye Mali armée y'o faga. O de kɛra déception totale. Donc o kɔrɔ Amadou Koufa tɛ balo la a ka adjoint tɛ baloli. Bon terroristes b'u kunfɛ kungo kɔnɔ. I ɲɛ tɛ u bɛ ka bin défaite kɔnɔ u bɛ ka défaite kɛ kuma bɛɛ hali Soumaré na o ye Singo Badiangara on a
min sara bi fɛn fɛn 300 a b'a bɔ a ka ca n'o ye Pangara dugu de ko saga sɔgɔmada joona na 5 heures du matin a su ma communiquer fɔlɔ yɛrɛ maa kɛmɛ saba o y'o kɔrɔ a ka ca n'o ye Musa mɔgɔ dama dalen bɛ kunkolo tɛ min na o de ka ca i ma i se ka yira ni Ala de cɛ kunkolo tɛ min na o de ka ca bref an k'o to yen donc Amadou Kounfa ye nin défaite a bɛ ka nin défaite min kɛ f'a ka a ka éléments na gagner wa k'u ka confiance gagner parce que chaque fois i bɛ défaite kɛ mɔgɔ bɛ décourager ka marifa bila dɛ pension t'a la o salaire t'i ye pension t'i ye donc défaite bɛ mɔgɔw la démoraliser de c'est pour ça ni Amadou Kounfa bɛ attaquer i bɛ hakili to a la dɛ ni Katiba Masina bɛ attaquer a bɛ attaquer avec 3 sections ni kulu saba ye 2 sections d'avance a bɛ section fila ye avancée ani avant-garde kelen section kelen bɛ to kɔfɛ donc u b'u appuyer o kan u t'u appuyer o kan dɛ o section n'u ye attaquer ni section saba ye fila bɛ avancé o de ye kɛlɛkɛla ye kelen bɛ kɔfɛ o bɛ su tɔmɔ de u ka su tɛ to mɔgɔ si parce que u bɛ balimamaw de recruter quoi ni Amadou Kounfa bɛ recrutement kɛ sisan fɔlɔ a tun bɛ recrutement kɛ ni dubaw de kɔrɔkɛma wari bɛ d'o de ma 20 millions 30 millions o de bɛ dɔgɔninw recruter bon hali ni aw binna misali kɔnɔ aw tɛ ɲɔgɔn yira quoi balimaya la a tɛ ɲɔgɔn janfa donc Amadou Kounfa fɛrɛla mɔgɔ ma n'o mode de recrutement de parce que dubaw e tɛ kun bɛ taa dubaw t'i minɛ bon maintenant n'u ye kɔrɔkɛba bila terroriste la sisan hali ni dɔgɔnin minɛna a tɛ kɔrɔkɛ kɔrɔ fɔ a tɛ kɔrɔkɛ yɔrɔ fɔ donc Amadou Kounfa commencer k'o défaites de kɛ o de y'a to chaque fois n'a ka mɔgɔ sara dɔrɔn a bɛna su ta pour que dɔgɔnin kana kɔrɔkɛ su dalen sinon a bɛ tigɛ balimaya ka gɛlɛn quoi chaque fois i bɛ taa sɔrɔ section kelen b'a bolo min bɛ su tɔmɔ an fɛla ka o mɔgɔw de ma su tɔmɔla ninnu an y'olu de fɛ ka su yɛrɛ ɲɛ su tɔmɔla ninnu de an y'olu de bunte kɔfɛ fɔlɔ ɲɔrɔ attaque in na parce que u kelen ka assaut lancé tu sais que Moussa mɔgɔw bɛ assaut fɔ cɛ assaut kɔrɔ a kɔrɔ ye di assaut c'est le bon final n'a kɔrɔ fɔ pas c'est juste pour que ka éruption bɛ se ka kɛ ennemi kan cogo jumɛn i bɛ se k'i to ka cun ka kɛ ennemi kan a bɛ fɔ o de ma ko assaut i bɛ se ka éruption kɛ cogo min na ennemi kan mais walasa i ka se ka ennemi attaquer i ka éruption kan fo k'a sɔrɔ i bɛ se ka ennemi attaquer n'i sen à partir maintenant de la marche d'infanterie ça fait marche d'infanterie tɛ dɔwɛrɛ foyi ye mobile ni blindé ni i b'i sen na i bɛ ka tir kɛ ka taa fo k'i se i ka cible ma bon l'ordre maintenant de la distance de l'assaut, ça c'est 200 mètres. Ça veut dire qu'il y a un assaut. Assaut c'est lancer parce qu'il y a une cible de 200 mètres. À 200 mètres. N'a 200 mètres, assaut c'est lancé. Au lieu d'assaut lancé, on était à 400 mètres. On nous tient à 400 mètres. Donc au lieu d'assaut lancé, cible sur là, cible moi sur l'autre. Donc au lieu de cambo, armée ma riposte fouille. Armée ma. Au lieu de faire 600, au lieu de cible sur. Bon, 400 mètres moto là, ça prend du temps. 400 mètres déjà, ça prend du temps. Au lieu de 400 mètres Canada, assaut est fait 10 secondes à partir de 200 mètres. L'armée a déjà mis en place 6 positions armes lourdes Babela. Marfa Girma, 12 Babela. Koukono. Bon, 12 clés. À chaque 1 minute, on met 600 coups de bon. 600 balles de guerre. Ni y'a ci i ni minute gâchette min b'i bolo n'i y'a minɛ i bɛ tɛgɛ la a bɛ 600 balles de bɔ bon terroriste minnu bɛ k'an attaquer fɛnɛ olu t'a kalama olu bolo ko arme ci k'i bi c'est vrai n'i bɛ arme lourde n'i b'a ci fo ka sɔrɔ i sen position ka ɲi donc caman sen kari la tir kɛtɔ olu t'a ɲɛ dɔn e bolo ko sɔrɔsiya ye sɔgɔmada kelen ko de ya n'i ye dusɛti minɛ i tɛgɛ la Musa k'i jɔ i sen position de bɛ yen n'i m'a tɔɔrɔ dɔrɔn a b'i sen kuru k'a kɔrɔ k'i sen kari fanga ko tɛ kɔgɔlenya ko tɛ fɛn ko tɛ position ko de don bon u ye cili kɛ yɔrɔ min na u bɛɛ kɛra u ka marifa nɔfɛ marifa y'u bɛɛ sama ka taa n'u ye can donn'u la a ma nɔgɔya dɛ a bɛɛ dugulenw de dɔw n'u fa su dalen bɛ dɔw n'a kɔrɔkɛ su dalen bɛ dɔw n'a dɔgɔnin su dalen bɛ ainsi de suite k'a ko cogoya Musa bi bi in na min bɔra n'i ye an ka kalo kelen su bɛɛ fara ɲɔgɔn kan armée mali ye min bɔ terroriste la a bɛ 5000 morts bɔ maa ba duuru a b'a bɔ kalo kelen kɔnɔna la Musa 300 400 cɛ e ka ala e ka kɛ pariwari k'a ka lege a la i b'a dɔn k'a fɔ ko ko dɔ kɛra quoi pariwari donc c'est pas ennemi extérieur t'anw na quoi an ka ennemi bɛɛ bɛ kɔnɔna de la o de y'a kɛ touriste bɛɛ taara vers le golfe de Guinée bɛɛ taara Benin ni Togo touriste kumaba ninnu bɛɛ taara yen minnu bɛ yan dɛ bandimisɛnninw de n'anw bɛ ɲɔgɔn na sisan ani dugu minnu mɛnna terrorisme kɔnɔna la ni bandiw kelen bɛ ka sigi an b'o ban tile fila in na mais attaque in kɛlɛ a dugusajɛ ɲɔrɔkaw ye mun de fɔ parce que an y'u ye bɔlɔn kɔnɔnaw na mun de kɛra ɲɛnɛkaw ye armée dɛmɛ ka su tɔmɔ de a kɛra su cɛ de ye bɛɛ de bɔra ka su dɛmɛ k'u dɛmɛ ka su tɔmɔ parce que su de tun bɛ carré fan bɛɛ donc u y'a fɔ ko denmisɛnninw kana taa école la carré kɔnɔna bɛɛ falen don su la parce que ɲɔrɔ ye fɛn dɔ de kɛ o de diyara ne ye bɛɛ quoi o ye jumɛn Musa n'i ye bere surasiw ka bere u ka fugula in n'i ye bere lajɛ bere couleur ka ca dɛ a couleur ka ca bere rouge bɛ yen bere kaki bɛ yen bere bleu bɛ yen bere noir bɛ yen bere vert bɛ yen tiɲɛ nkalon n'i ye nin bere bɛɛ lajɛ i bɛ mun sɔrɔ kɔfɛ Musa juru finmanin dɔ
mais o juru in couleur tɛ yɛlɛma dɛ i b'o kun dɔn o kɔrɔ ko nin tentigi bɛɛ bɛ juruba kelen de la fa kelen ba kelen ɲɔgɔnkaw ye bere de yira quoi o kɔrɔ vous pouvez avoir des différentes couleurs de bere aw ka bere couleur tɛ kelen mais a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ faama de la n'o ye force malienne de défense et de sécurité ɲɔgɔnkaw ye de yira i b'a dɔn ko douane y'a ka côté minɛ policier y'a ka côté minɛ armée y'a ka côté minɛ à chaque côté tous les porteurs y compris les eaux et forêts bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka terroristes bunti k'aw bunte non n ka kɛra ten de c'est une lutte coordonnée sur le terrain ne ye so min f'i ɲɛna n ko policier de tun bɛ yen un commissaire de police 20 éléments ale ye su dɔ bɔ ka bɔ hakili ma u taara douane côté la douane ye su dɔ bɔ ka bɔ hakili ma gendarmerie yɔrɔ la gendarmerie ka su fana cayara ni fɛn bɛɛ armée c'est-à-dire Assimi commandant zone ale cɛ kelen donc militarisation ɲɛna le colonel min ye opération furan ka jɛ i y'o ye a b'o ɲɛfɔ dɛ est ce que ni colonel Kumare min ye opération furan ka jɛ opération min ni Assimi ko k'a nettoyer furan ka jɛ sa opération de nettoyage la min daminɛna kabini Nara ka taa bila fo Korga f'u taara Filadugu dɔ la ka taa drapeau siri sanfɛ ani fo Mauritanie frontière la k'a fɔra k'a tun bɛ Mauritanie mais n ko officier kelen ni n ko cɛ kelen de don an t'o kalama a ye prisonnier t'ale fɛ yen koyi kasɔrɔ t'a fɛ non ale bɛ kun pɛrɛn ka da ci de a ye blindé fila de labɔ min ni mɔgɔ si ma deli k'a ɲɔgɔn ye a ci commune a ka zone d'arrosage n'a cira a mununu awɔ dans un rayon de 200 mètres fɛn fɛn b'a kɔnɔ a b'a bɛɛ lada a y'a ci ko fila kɛ dɔrɔn kɛlɛ banna Nioro est attaqué à 22h pile Nioro kɛlɛ banna 22h35 a ci ko kelen si b'a kalama 30 minutes ci ko kelen a ye su 100 lada ka su 100 lada mankan banna blindé fila ne tɛ blindé k'a mununu a y'a turelle mununu dɔrɔn c'est à dire terroriste dɔ to ne y'a f'i ye cogo min na u kɛlen ka camp attaqué donc olu ye camp attaqué k'u bɛ avancer k'i kunna ka na o caman kulu parce que blindé in ka jugu kulu de ma quoi o caman parce que i b'a dɔn i b'a to u ka fara ɲɔgɔn kan de u fara ɲɔgɔn kan tuma min na ka kɛ kulu ye k'i kunda kan dɔrɔn a ko feu yɔrɔ ma dɔrɔn c'est obi bɔra ɲɔgɔn de tire obi f'i ka obi ɲɔgɔn ka taa bin civil kan ça fait kungoya fila fo so dɔw cunna a mankan se b'a kalama tɔliso dɔw bɛ olu binna non n'i b'ale ci n'i bɛ vitre bɛɛ lajigin de n'i y'a ci ka mobili vitre to a bɛ vitre ɲɔɲɔ n'i y'a ci ka sɔrɔ mobili vitre ma b'a kɛrɛfɛ a bɛ vitre pɛrɛn cɛ terroriste armée kɛlɛli tɛ manamana ko ye k'i bɛ t'i sigi ka marifa kalan dɔrɔn kalo saba k'i bɛ t'i kɛ kan contour kan kana kɛ dɛ tubabu b'u nɛgɛ koyi walahi hali faransi yɛrɛ mana attaqué a su bɛ caya faransi n'a ka faransiya kuma t'olu ma a su bɛ caya dɛ Musa ka taa denmisɛnninw nɛgɛ kungo kɔnɔ ka marifa d'u ma kɔtigi ye sɔrɔtigɛ kan san 20 mɔgɔ min bɛ sɔrɔsiya la san 30 mɔgɔ min bɛ sɔrɔsiya la mais major min bɛ ka dusɛti ci ça lui fait 35 ans de service san 30 bɛ marifa ci la Musa ne ye dusɛti minɛ ɲɛna f'a b'a sɔtori i ka planton kelen dama dɔrɔn bɛ bali kɛ fɛn kɔnɔ gabelle kɔnɔ min bɛ bali kɛ fɛn kɔnɔ dɔrɔn a ka zone kelen dama dɔrɔn bɛ bali crocher Musa a b'a minɛ plus d'1 heure de temps a tɛ jɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'i ma fɛn fɛn bɛ yen hali kɔnɔ a b'a lajigin i bɛ dusɛti kelen di un bon blindé minnu bɔra blindé in bɛɛ sigi kalama i bɛ gɛrɛ la AK-47 i bɛ AK-47 minɛ ka gɛrɛ la à peu près à 10 mètres a tɛ se k'a sɔrɔ blindé minnu bɔra c'est des blindés purs blindé halalaw de don n'u b'u terroriste bɛ ka gɛrɛ blindé la k'a ci marifa bali bɛ ka pan ka segin ka taa a ɲɔgɔn tɛ ka lɛ mais bu an ye su min ye a tila bɛ denmisɛnnin awɔ denmisɛnninw de don et puis n'u b'a fɔ yen ko ka taa k'u bɛ ka wari d'u ma u b'a fɔ ko ka taa kɛ k'u bɛ ka wari d'u ma a bɛɛ denmisɛnnin fitinin 21 ans 22 ans 23 ans i b'a fɔ ko kojugu ma k'u tilela quoi u tɛ armée Mali dɔn quoi olu tɛ armée dɔn denmisɛnninw don u bɛ kungo kɔnɔ manamanakan fɔ ni kulonkɛ kuma ni fɛn ninnu a ye bɔ ta dɔrɔn a y'u faga yan fɛ a ye et puis u bɛ taa dugu jeni n'u photo ta ka bila quoi a y'a ta foyi t'a la kana na dɛ bon an y'a ye k'a fɔ Wage taara Menaka a y'i to la a taara Tombouctou ministère de la réconciliation bɛn ministre a ye taama kɛ olu fila la yala i bɛ se ka Menaka la kalen ani Tombouctou mun de kɛra yen Baribiche o ye arabu tɔn dɔ de ye ça c'est beaucoup de tribus arabes Ismaël Wage a taara olu de rencontrer Tombouctou mara kɔnɔ bɛn ni keleya na cogo jumɛn donc dɔwɛrɛ tɛ anw tɛ attention tɛ accord signé dɔn quoi transition tɛ accord tɛ mɔgɔ n'i ka jamana cɛ quoi ça veut dire i b'a dɔn ko mouvement armé k'u degera politiciens ka système de la accord signé ba o tɛ transition o tɛ min bolo quoi n'i bɛ marifa bila i b'a bila n'i tɛ marifa bila a ka ɲi donc bɛnkan de kɛra dugu kɔnɔ bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u fana i ye wele bila u ka tɔn tɛ maa maa bɛ yen k'i bɛ MNA la k'i bɛ SEMA na k'i bɛ FFL la Fɔlɔ Denmisɛnninw Lansara Wari la maa maa bɛ yen olu tɔgɔ la i ka marifa bila i ka na a ɲɔgɔn accord ma signé non Wage taara accord min signé ni ɲɔgɔn accord ma signé fɔlɔ u ye appel de lancé u ka mɔgɔ bɛ
marfa la terusu et mouvement armé au campé bɛɛ ka marfa bila ka na c'est un communiqué accordé un communiqué officiel lacé ça c'est les tribus de communauté arabe Ouaké Taro de signe Mali n'an ye bɔgɔ sɔrɔ an b'a dun ɲɔgɔn fɛ n'an ye to sɔrɔ an b'a dun an tɛ se ka layidu ta mɔgɔ si ye ko Mali bɛ kɛ sanu jamana ye Mali bɛ kɛ wari jamana ye an tɛ layidu ta mɔgɔ si ye k'i bɛ taa sɔrɔsiya la ou bien i bɛ wusa ni mɔgɔ wɛrɛ ye an tɛ layidu ta mɔgɔ si ye k'i bɛ kɛ Mali officier ye Maliyɛn tɔw bɛ min kɛ i b'o ɲɔgɔnna kɛ Mali ka hakɛ bɛ boli kɛ i bɛ Mali ka hakɛ dafa ni namara kɛla i b'i plaigner ni yɛrɛ fana ye namara kɛ mɔgɔ wɛrɛ fana ta kaso la a banna o de kuma fɔra Ouaké Tara n'o de wa kuma wuli o de kan communiqué signé nin de kan kuma nɔgɔman bɛɛ ye nin de ye quoi k'a f'i ye mais Menaka dun mun de kɛra a bɛɛ de ye mission kelen a bɛɛ ye mission kelen a bɛɛ ye mission cohésion dans la zone ni réparation minnu bɛ yen o bɛ ta en compte voilà mais a signalen kɔfɛ a retombé kɛra jumɛn de e yɛrɛ y'a ye est ce que mɔgɔ caman ye marifa bila ka na parce que hali sɔgɔmada in na mɔgɔw ye marifa bila même sema tɛ mɔgɔw ye marifa bila même sɔgɔma tɛ il y a eu des dépôts ça veut pas bila i kunna terroriste bɛ ka marifa bila sɔgɔma o sɔgɔma o tɛ bɔ télé la o parce que dɔw tɛ fɛ wayi dɔw y'u ka dugutigi de olu tɛ se ka ye marifa bila la n'a fɔra k'olu tun taa kɛ sufɛ k'i dɛngɛ na olu tɛ se ka ye dɛ olu bɛ ka taa marifa bila dugu la olu tun ye mɔgɔbaw de ye dugu kɔnɔ bɛɛ ka bonya b'u kan hali sɔgɔmada in na ne bɛ kuma bi sɔgɔmada in na il y a eu des dépôts d'armes plus de 50 éléments minnu ye marifa bila Musa baara bɛ ka kɛ koyi mɔgɔ jugu de t'a dɔn quoi baara bɛ ka kɛ Musa mouvement armé an ye accord signé na c'est pour ça mɔgɔ tɛ se ka Assimi fɛ quoi Assimi kɛlɛkun ka ca dɛ Musa Assimi kɛlɛkun ka ca ni kɛlɛkun 100 a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ ni Assimi kumara don o don Mali bɛ wuli ni Assimi kumara don o don mɔgɔ caman bɛ pan ka puruti la mɔgɔ caman bɛ kalo kan fɔ la mɔgɔ caman kɛlen bɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔba ye jamana in kɔnɔ ni Assimi kumara don o don i b'a bila i kunna Musa o don Mali bɛ wuli k'i jɔ Bubu a bɛ komi i kanubagaw dɔw nana sisan ma kuma donc i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ mananakan fɔ la ka IBK to sen na olu ye 4000 éléments de ta terroriste la Mali armée kɔnɔ maa ba naani a ministre kɔrɔ tulo bɛ ne la dɛ maa ba naani DDR mun kɛra terroriste o terroriste kelen de Jura attaque Jura bɛ attaquer don min na o de bɔra ni mobile ye BG min bɔra ka taga mɔgɔw to kan kɔnɔ n'a ye kan piéger o y'o élément mɔgɔ kelen kan ka maaw bɛɛ daji kan ka maaw a ye caman daji dɛ an ka miki natɔ ale de ye kɔrɔ di miki ma jaja et c'est vrai que terroriste tun bɛ kan kɔnɔ ka miki signalé les pilotes a été très intelligent mi y'o kɛ c'est un intégriste min y'a ta fɛnɛ c'est un ancien ministre cɛ politicien ye tiɲɛni kɛ jamana in kɔnɔ dɛ u tila kana Ouaké ma tension nalen kuma min na mɔgɔ kun tɔ tora 2500 éléments ye o kuma ka ta tugun o nana Ouaké voir ko non ko ka tali in jɔ fɔlɔ ko non k'an ni tali bɛ jɔ ko ka kɛ police municipale ye e ma police municipale kuma wuli yan Italiens de wulila ka na ni wari ye plus de 8 millions d'euros ka na o di ko an k'o minɛ ko ka police municipale créer i bɛ police municipale kɔrɔ dɔn police municipale kun kɔrɔ de terroriste minnu bɛ ni marifa b'u bolo ale ni mouvement armé mɔgɔ minnu ni marifa b'u bolo olu ka marifa bɔ u tɛ marifa bila u bɛ yɛlɛma ka kɛ policier mais u bɛ t'u yɛrɛ ka zone na yen n ko an kun bɛna yɛrɛ faga de Mali kun ka bin le 22 novembre 2022 Mali kun bɛ kan ka tila parce que France ni Algérie kun bɛ k'an kɛlɛ cogo min na an kun bɛ terroriste ta k'u don an ka armée yɛrɛ de kɔnɔ quoi c'est parce que yɔrɔ bɛ k'an attaquer sisan u kun tɛ k'an attaquer dɛ u kun bɛ taa an kɛlɛ kɔnɔna la n ko Ala nana ni transition nana na kuma la parce que nin kun ye Mali ko bannen de ye pewu segincogo tun tɛ e ma ye tubabuw y'a ye k'a fɔ 2022 kɔni Mali kun tɛ se ka bɔ cogo si la donc u nana ni mode de recrutement dun de ka na police municipale créer ka taa fɔ Italie an y'a ye o waati u taalen Italie de u ye CSP créer cadre stratégique permanent créer ko mouvement armé bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que u ka intégrer dans l'armée malienne maintenant u tɛ marifa bila dɛ u bɛ kɛ police municipale ye donc tubabuw n'u former Ouaké de ko k'o tɛ kɛ a cira a waati dɛ Ouaké ko tɛ tuma min na mouvement armé France ye fɛn wele Assimi wele ko ka Ouaké bɔ réconciliation kunna ko kana ni mɔgɔ wɛrɛ ye ko Ouaké b'olu dalaminɛ kuma bɛɛ kuma dɔ la ni réunion bɛ yen ni i y'a faamuya bolo u tɛna de u b'u ka ciden de bila ka na n'o fana kɛra Soumaïla Ouaké fana b'a k'ale tɛna ko non ko fɔ Assimi parce que olu yɛrɛ bolo sa olu ye état de ye quoi olu interlocuteur ye Assimi de mais o de tun bɛ kɛ IBK tile la ministre tun tɛ ye wari di de o ministre tun bɛna wari de di dɔrɔn ka taa n'o tɛ i bɛ savoir quoi politicien tellement que rebelle ye politicien tellement que rebelle degelen don wariba minɛ ni manamanakan fɔ ni fɛn na wa u tun bɛ CSA min kɔnɔ comité civil l'accord min kɔnɔ CSA i b'a dɔn joli ta 5 millions u tun b'o de ta kalo la maa kelen o kelen 5 millions million duuru ani 250 000 u
Au officier, ou cas moins cadre, mais 2 500 000, le plus bas salaire était à 900 000 francs. Plus de véhicules. Wa kelen kelen bɛ mobili saba saba de kun b'u bolo. N ko wage kelen accord cilen kɔfɛ wage lettre bɔ ko ka taa mobili bɛɛ minɛ kɔnɔ. An taara dɔw muso minɛ sugu la de k'u to mobili kɔnɔ. Ayi o kulo bɛ ne la o. An ye mobili caman minɛ dɛ BJ katati kura i bɛ ka sɔrɔsi faga i muso b'a boli jamana mobili kɔnɔ. An ye wage ye circulaire de bɔ ka mobili bɛɛ mettre sɔngɔ la ko ka taa mobili bɛɛ minɛ mobili dɔ taara minɛ muso bɛ sanni na sugu kɔnɔ ka na fɔ a ɲɛna k'a b'a kuma k'i cɛ su bɛ kungo kɔnɔ mobili di i cɛ sara a mɛnna. Digi jama mobili kɔnɔ e mun ko k'i b'i cɛ wele cɛ sara e tɛ e ma kuma e cɛ kibaruya ma k'a fama na ma n ko nin di yan mɛ e ni denmisɛnninw bɛɛ kɛ koli ye sisan mobili récupéré la ten donc u tun bɛ fɛ ka police municipale de créer au lieu de nous désarmer, tu es désarmé, ou bien il m'a que police municipale. Donc on va en créer qu'on a là quoi. Il va commencer à gagner tout bina. Parce que police municipale de quoi qui est chargé là, ou la police nationale est reculée quand on a fait mon petit. Nous tranchons en sauvé. Et mes politiciens nous disent à faire ce ma pour dire là. Politiciens nous disent à faire pour dire là. Mali politiciens doivent à club là. À quoi bandau manco, féminin farabou. A politicien club là, a politicien be kuma lisan. A politicien to fokale ma wole foyi la. Mais a wole la nim na fa nga wole la. A tra banda voir. Ko farabu ko an na farabu attaquer militairement. Quand on a attaqué militairement. Eh ka soro e kelen no ga dugu da. Parce que aga malo foro kumbe. Aga malo foro kumbe. Donc tout ce qu'on t'a aga malo foro ta autorité. Aga malo kumo na malo sera. Donc tout ce qu'on va faire pression que mali autorité ka ko foge opération militaire ka jo. A nana pression ke bandaw kan ni bandaw kuma boy cɛkɔrɔba hinɛ b'a la hinɛ b'a la ko a mɔgɔ faga a ti yɔrɔ kasola dun ka mɔgɔw don kasola ka di bandaw ninnu u tɛ se mɔgɔ faga b'a la mɔgɔ dama bɛ sɔrɔ Asimi tɛ kɔnɔ dan t'a la ça tɛ fɛn olu ɲɛna bandaw nana o y'a sɔrɔ Asimi était vice président ko ko ka force la retirer ko terroriste ka laɲini ale dɔrɔn tɛ dɛ mɔgɔ wɛrɛ fana dalakan b'a la tugun ko ka pression kɛ Mali autorité kan terroriste ka revendication kɛra nin de ou non, on a attaqué, ou bien Ketan, ou bien Donta, ou bien Bota. Ni a Asimi dimina ka avion badin sa sur la frappe attaque de fait. Hélicoptère fla. Ou de kumbi. Hélicoptère qui nous met à peu près 12 éléments modeta. Si est bien on a double ko ngata, farabu ka jigi. Hélicoptère bu do takata. Ou do takata. O hélicoptère fene bu do takata, kele fene tiena, ato hélicoptère kele. Combat engagé lendo. Ande guerre tan frappe là. Ka bo farabu kulani, kana Pérou, tout à Pérou kan sauter. Au Pérou quand tu pop donc à rapport faut travailler beaucoup makadou farabu ya comme ou donc à rapport fait un peu ou ticket pep et le comme fait quand et le coquin tienne nous on a fait quelques peu d'éléments à l'intérieur ngo tché Mali sur le ka ta din bubu ou ka din ta ka bota suma la balle bubu ta ko ou be din do ima o re bi ou ka din di nyoma sur si bala kasa. Au travail de la dispensaire là, il y avait un jeune caporal chef. A PM n'a pas balba sena. A comme merci ma kaka mo frère. A opération ka avec bara la ba PM babula dans les tirs là. Mo tidu. A kaka baraka ali na le sarabana. O le ko fait Asimi ko wa service militaire. Jako ya fonctionnaire de baki. Parce que na ko so ko médecin fait former nous. Afana kuma de. Afana da deme. Na ko so ko ancien fait former nous. Ne tiru su bi na kana ancien bemle kana ancien attaquer. N'a pas service militaire que a bel de formé ni inspection pour Asimi na farabu attaque de là hélicoptère fla quel au frère de la panne Asimi dans la Asimi MI11 MI111 avec 32 personnes d'état dynamique à s'en fait il est sous boulot au lieu de premier convoi ma biswani fla quel non nga donc politicien do kashira tiro su ko no ko auto foyi en benami ngawteni et mais politicien kelima ko kuma be ko angana opération militaire ke wo chegele ne do allez de tara bandaw voir k'a fɔ bandaw ma quand on a frappé attaquer militairement a yɔrɔ format attaque militaire fait dépôt de kɛra Asimi nous contacté tigɛ la n ko n b'i jɔ sɔrɔsi ma k'a kana dugu libérer militairement ko non ko ka taa négociation ye non Asimi m'o jala yɛrɛ non an ye combat engagé min kan ka sa o sara min kan ka balo o balo la donc i bɛ se k'i jɔ jamana kɔnɔ cogo di a filanan tun o combat fana bannen kɔfɛ u b'u jɔ ko mun de bɛ Asimi ni cɛ in cɛ n b'o fana f'i ye ale de ko Asimi ninnu ma k'u ka fanga d'ale ma k'ale b'u protéger n ka bɛ ninnu kɔnɔ ko Asimi de bɛ problème kɔnɔ olu tɛ problème kɔnɔ koyi walayi a bɛ protection kɔnɔ ko Asimi de bɛ problème kɔnɔ k'u t'a fɔ Asimi ninnu ma ko fanga d'a ma k'ale bɛ protéger donc problème bɛ Asimi de da problème t'olu da la
olu t'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw bannen d'olu la ko Assimi ka fanga d'ale ma o de tɛ Makɔrɔ ma nkalon tigɛ dɛ et puis Makɔrɔ tɔgɔ sɛbɛn bɛ Assimi ma fɛnɛ cɛ tɔgɔ b'o fɛnɛ la a tɔgɔ b'o mɔgɔ sɛbɛn fɛnɛ la depuis de kɛra sa ayi Assimi ma lafiya so bɛ don o don sori o jime ji banna foronto daga gɛlɛn ji banna mais e k'a fɔ ten ko militairement k'a y'a fɔ ko Farabugu attaque k'a y'a fɔ ko armée ka replier ka bɔ Farabugu ko Assimi kana Farabugu attaquer militairement quand Assimi était vice-président qui a mené Boumabel d'État ni hɔrɔn don a ka bɔ k'a jaabi wallahi ça fait ninnu bɛ toujours ka jouer de la quoi m'o f'i ɲɛna quoi caman b'i jɔ ko Guinot bɛ n bolo Musa Guinot b'an yɛrɛ fɛnɛ bolo dɛ a caman Guinot baden de b'an fɛnɛ kɔnɔ i y'a la bɛɛ b'i ka i tɛ Guinot dɔn fini n'i ye Guinot bɔ don o don n'an ye Guinot bɔ i b'a kalama ko ni Guinot bɔra don o don Guinot dɔ bɛ to dɔ la dɔ bɛ datigɛ ni sɔrɔsi ni bilayi ni officier duuru in filɛ nin ni généraux duuru in filɛ nin u ye ko bɛɛ ka ninnu faga aw ɲɛ bɛ ka rapport ci ka bɔ CPI la a ju bɔra Mali gouvernement tɛmɛnen de kɔnɔ ka rapport bɔ k'a ci CPI la k'a fɔ ko ka plainte don ninnu kama ça fait i b'a dɔn Musa siran politicien ɲɛ quoi ni politicien bɛ jɛ la kana jɔrɔ dɔw la dɛ i bɛ hakili to jɛ bando a bɛ fara cogo min non ni politicien bɛ jɛ la i hakili to i kumakan na i hakili to ka ko bɛ t'a la jɛ bando ale b'i de b'o don de jɛ daminɛ u ye mɔgɔw placer les hôpitaux qui sont dans les centres du pays là u ye mɔgɔw placer dɔgɔtɔrɔso fana u ye mɔgɔw nommé quoi e b'a dɔn mɔgɔw tun bɛ min kɛ yan ni blessé min nana k'o nɔ ta k'a ci u ma k'a fɔ ko ni maa hakɛ mɛ kɛra tan ni maa kɛmɛ kɛra tan ni denmisɛnnin hakɛ de banana o de y'a to waati dɔ la i y'a mɛn u ka vidéo tun b'a fɔ kuma bɛɛ Assimi ma taa CPI la Assimi ma taa CPI la e b'a dɔn ko mun don olu de ye information ci ka taa CPI la ni sɔrɔsi ninnu ka bi se subaga tanya tɛ dɛ jɛ daminɛ u tun bɛ saga di Assimi Wage Modibo Kone i y'a faamuya b'a la Maliki Diaw dɔ yɛrɛ tɔgɔ ye di min tɛ kuma nin ayi Sadio Kamara Sadio Kamara u tun bɛ saga ci a bɛɛ saga banabaatɔ saga sen kelenni ani saga bolo kelenni u y'o ci seliba fɔlɔ a ye saga banabaatɔ ci seliba filanan u ye saga ci Maliki Diaw ma saga in ɲɛ man ɲi Mara ni y'a faamuya saga in ɲɛ man ɲi u ye saga bɔ ka sigi dɔ sanpɛrɛn jiginna saga la e k'u ɲɔgɔn ko ko ni Maliki Diaw tɛ bɛn depuis a don u ye vidéo su Maliki Diaw la ka Maliki Diaw neni Faransi ka pion ni Maliki Diaw e k'u ɲininka ko sanpɛrɛn jiginna saga jumɛn kan o tɛ nin fɔ ko mɔgɔw ko Guinot b'u bolo ne bɛ nin fitinin dɔrɔn de fili u ma u k'a dɔn k'anw bɛ Guinot dɔn ka tɛmɛ olu kan c'est pour ça hali sini u ni Maliki Diaw tɛ se ka ɲɔgɔn lajɛ ɲɛ ni ɲɛ la a bɛɛ ni Ala ni kan cɛ walayi ko bɛɛ kɛra ka ninnu faga Ala de y'u bɔ nin tɛ Faransi ka fagali dɛ nin ye politiciens ka tentative d'assassinat labɛnnen de n'u dɛsɛra de seba kalama u b'a kɛ kɛnɛ ka kɛ vidéoman kɛlɛ sinon min kɛra ji jukɔrɔ ka bon ni nin u bɛ ɲɔgɔn tigɛ sere kɛnɛ ma min kɛra dogo la o ka bon ni nin ye siɲɛ 100 ne de y'a f'i ye dibila kɛlɛ ka bon ni nin ye siɲɛ 100 u k'a fɔ dɔrɔn ko ne ye kuma min fɔ ko saga dibaga kun ye jɔn ye ko jɔn ka saga sanpɛrɛn jiginna jɔn ka saga ɲɛ kelen kan donc i saga kun bɛ to so kɔnɔ sanpɛrɛn kun bɛ jigin Maliki Diaw politicien dalen don a dalen don boli la ni fɛn bɛɛ ye e mun y'a Mali politicien ni bɛɛ bɛ bila ɲɔgɔn na fo ka karamɔgɔ kɛ politicien ka mori a n'a tɛ se ɲɔgɔn ma foyi la a bɛ mori baton ka tɛmɛ jamanadenw kan i bɛ politicien ka mori de mobili b'a bolo mobili b'a denw bolo a ka mori de condition Mali politicien kelen bɛ ka barika min don a ka morikɛ la n'a kun y'a don jamanadenw na a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ politicien si kun tɛ malo fo ka taa se saya ma parce que a b'u kunna mori ko de bɛ ko bɛɛ latigɛ u tɛ se Ala de bɛ se ni Ala de cɛ u tɛ se ninnu na an bɛ n'a y'an jɛ an ka marche boloda san joli a sogobilen dama donna présidence la an b'a bɛɛ kalama mais an tɛ t'o la n'u ko k'an ka kuma an ka kuma mais n'u ko k'an ka kuma to yen an ka kuma to yen fɔlɔ an ka taa ni bɛn ni kelenya sinon bɛɛ ta dɔnni bɛ yen dɛ voilà Buba an m'an t'o la a bɛ taa Paris an y'a ye k'a fɔ manifestation min kun bolodalen don ko an ka to CEDEAO la o y'a kɛ kun yala i bɛ hakilinata jumɛn sɔrɔ a ka kow la a ye ko président y'a jira k'a fɔ a banna an ɲɛ b'a la boli bɛ ka kɛ ko an ka segin CEDEAO la président ko don min na ko an bɔra CEDEAO la président y'a fɔ yɔrɔ jumɛn président y'a fɔ jamatigiw de ɲɛkɔrɔ Aïdara ninnu ni fɛn ninnu olu de ye jamatigiw ye ni jamana bɔ Aïdara bɛ se ka jamana bɔ dɛ n'a kun y'a sɔrɔ k'an man kan Aïdara tun bɛ jamana bɔ dɛ Jean Servon tun bɛ se ka jamana bɔ Bamakɔ dutigilakaw tun bɛ se ka jamana bɔ donc Assimi ye kuma fɔ jamatigiw de sigilen ɲɛna Faransi jamana olu taara jamana min nabɔ Faransi o ka misɛn ah bon cogo di m'a faamu Assimi ye kuma fɔ minnu ɲɛna n'a kun man ka kɛ k'an ka hɛrɛ tɛ CEDEAO bɔli la n'olu ko k'u bɛ Mali fa jama la bi olu bɛ Mali fa jama la mais olu ma kuma i b'a dɔn tubabuw ye ko dɔ jateminɛ kunun ne sɔnna tubabuw ye quoi o ye jumɛn ye tubabuw y'a jira k'a fɔ ko maliyɛn caman bɛ ka visa sɔrɔ ka don Faransi ko Faransi lajɛlen tɛ dɛ ko u b'u den ka Assimi neni ka to ka visa ɲini ko visa tɛ di mɔgɔ si ma bilen
ni min mago bɛ visa la o bɛ transition ɲini ka transition buruja u bolo dɔ Dakar fɛ o de b'a jɔ ka taa France mais jama t'u kɔ tubabu y'a dɔn kun ko jama t'u kɔ u kun bɛ ka musonin min yɛrɛ bɛ yen don min na an ye Kidali minɛ an ye Kidali minɛ le 14 novembre musonin min kasira le 16 a ka bureau bɛ yan fo musonin kasira ko u ye Azawari ko u ye Azawari annexé ka kasi o musonin kun bɛ marché kɛyɔrɔ o kun bɛ yen a kun bɛ yen sema fɛn tɔgɔ ye di fɛn tɔgɔ ye di sema porte-parole kun bɛ marché kɛyɔrɔ sema porte-parole kun bɛ yen mais bu dɔw y'i jaabi ko Musa Ata ko tun bɛ MNLA la ko mais ko bi ko bɛ gouvernement kɔnɔ ko est-ce que ko e ka nin ko bon maintenant k'a bɛ tali kɛ i bɛ mun fɔ a fɔ a ma fɔ ko Musa Ata yɛrɛ ma segin ka na wa mais musonin ma segin ka na n ko ninnu bɛ ka continuer ka an ka saya yɛrɛ bandike foyi ye min kuma na ne t'o jaabi o i bila ka ne k'o jaabi ala ka kuma i bɛ k'a sara ne la n bɛ ka kuma i fɛ ten parce que ne bɛ kuma maliyɛn de ma mais min bɛ sera ka Mali dɔgɔya ne tɛ kuma o musonin min kasira i y'a bɔ a la a di yan n b'a yir'i la sisan musonin min filɛ kasi la nin a kasira don min na an ye Kidali libéré le 16 conférence kɛra Faransi musonin min kasira o tun bɛ marché kɛyɔrɔ musonin dabolojani fɛn suraka musonin dabolojani a tun bɛ marché kɛyɔrɔ a musonin n b'a musonin kasikan kala sisan aw k'a lamɛn musonin kasikan musonin filɛ nin voilà musonin sigilen filɛ nin a filɛ mɔgɔ ka taa bureau télécharger a musonin sigilen filɛ ces derniers mois par l'armée malienne et aussi par les mercenaires Wagner. Vous avez vu les images de crimes commis sans que personne ne parle au niveau international. Mais ñamo denye di bora bon ni musonin kun be a yi kuma kelen fɔ ne kunu ka banderole minɛ avec nos apatrides ka banderole minɛ ko ka armée Mali accuser ni musonin kelen mɔgɔ sɔrɔ k'i bɛ musonin Musa Ata da ɲɔgɔn ma sema porte-parole kun bɛ marché yɔrɔ kunu an bɛ du a bɛ bɔ Tɔnbukutu a bɛ gouvernement en exil Algaba ka petini dɔ don a bɛ Faransi sisan o kun bɛ marché yɔrɔ kunu ale de kun ye gouvernement exil ministre des affaires étrangères an bɛ don Facebook kɔnɔ a bɛ Mali armée accuser chaque fois o kun bɛ marché yɔrɔ marché yɛrɛ mɔgɔ bɛɛ kun ye mɔgɔ mugan a t'o bɔ et puis sema mɔgɔw ni an ka mɔgɔ damadɔ n ko tubabuw kasira de tubabuw ko ala jaa an ye visa di ninnu ma ninnu tɛ foyi ye tubabuw b'u gɛn na u obligé ka taa Guinéenw de kun bɛ yɔrɔ marché naani de kun bɛ quoi Sénégalais kun bɛ yen o kun y'a dama marché Guinéenw kun bɛ yen o kun y'a dama marché donc i y'a faamuya b'a la olu fana taani kun bɛ yen u obligé ka taa fɔ il y a alliance des marcheurs des manifestants i b'a fɔ AES bɛ cogo min na o fana taara fara Guinéenw de kan bi Guinéenw dusu bɔlen ba ye ne wele ko ne ye vidéo min ko ko Guinée ni Mali jɛra ka marché ko ne ka segin vidéo kan ko galon don k'u taara olu jɔlen sɔrɔ ka don olu ka jama cɛla de a ma diyaw ye bi a ma diyaw ye sini olu ta ye Mamadi Doumbouya ko de barika tɛ mɔgɔ minnu na Mali kɔnɔ yan u y'u si bɛɛ kɛ Mali kɔnɔ barika kelen t'u la ala m'u don ko foyi la k'o ɲɛnabɔra n'u tugura mɔgɔ min kɔ n'u ma malo bɛ sa walahi ala ni ninnu tugura mɔgɔ min kɔ i bɛ malo n'i ma malo i bɛ sa barika tan dama dama u taara Faransi fɛnɛ tubabuw y'u sigi k'u lajɛ e marifa y'an se maloya ma parce que nin bɛna fanga de don AES la tugun u ni terroriste musonin nin musonin n'olu de kun don u taara ala de minɛ ka taa Guinée ninnu sɔrɔ k'u bɛ se ka fara olu kan ala kama komi k'u bɛɛ ye kelen k'a bɛɛ ye sɔrɔsi ko de aw ko AES aw tila ka fɔ ko k'a bɛɛ ye sɔrɔsi ko ye u taara ɲagami Guinéenw ka jama de la Guinée ninnu ne wele bi an ye vidéo kɛ u bɔra ka explication di u ni maliyɛn minnu taara fara o kan n'olu tɛ bi e nana ten i bɛ marché boloda Faransi Balaga sen t'a la Morgan sen t'a la Sigo ninnu ka taa bila Jɛnɛ Sogodogow la Tijo de Paris foyer an ka sarakole minnu bɛ yen an ka tunkaranke ɲɛnama minnu bɛ yen et puis i bɛ marché kɛ nin fɔtɔli kun ka taa ambassade la de la ou bien e kun ka taa place de la République la e bɛ ka taa kan ka bɔ AES la i kun kan ka taa Mali ambassade la parce que o de man ca o de don u taara fara marché kɛla dɔw kan k'a bɛɛ kɛ marché kelen nin tɛ alliance des manifestants ye alliance des manifestants o fana ma alliance o fana ka AES de créé donc ninnu filɛ nin ye a kana jɔrɔ ninnu na quoi ninnu ye mɔgɔw de ye u bɛ balo jamana nin de la o de y'a to i bɛ ko ko la baara kɛ quoi n'i ma baara kɛ i b'a kalama k'i b'i cɛsiri baarakɛbali i b'a dɔn mɔgɔ si se ka to nin bololapalo in na quoi don dɔ tu es obligé de travailler tu es obligé de travailler Afrique jeunesse ni problème de b'an na an tɛ baara de kɛ on veut vivre maintenant de tapage o de banna donc Guinéenw yɛrɛ dusu bɔra ka fɛ n'o tɛ Guinéenw de kun don dɛ e ma ye kɛnɛ kan ko a ba Mamadi Doumbouya mun bɛ Mamadi Doumbouya ni AES ko se ɲɔgɔn sa vraiment on a tout compris voilà Bubu an bɛna taa Safo ko in ayiwa an y'a ye k'a fɔ président ye laseli kɛ i ye an ka ayiwa diinɛ ɲɛmaa minnu fɔ ani kabilabatigiw a ye laseli kɛ ko Safo ko min kɛlen don ka problème bila panneau ko la ayiwa ko yɔrɔ min dira ko maaw taara terrain jɔ
an y'a ye k'a fɔ k'olu dɔ bɛ yen olu ye conférence de presse kɛ ko yanni a ka di ko y'a sɔrɔ olu tun ye yɔrɔ in na ayiwa an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na fana e fana y'i sen fa ni équipe Musa Bobo ani Cap Mali Plus ninnu a y'a déplacé aw taara aw ye Segal ɲininka an ye lasew caman ye Bobo réellement mun de bɛ yen parce que a ko yɛrɛ kelen don ka maliyɛnw dabali ban a ma maliyɛn foyi dabali ban i b'a dɔn aw minnu bɛ ko ɲɛɲini kɛ n'a bɛ balo mankan na a b'aw de dabali ban a ma maliyɛn foyi dabali ban Musa Bobo filɛ nin an tun bɛ yen ma fɔ mais non a ma maliyɛn foyi a ma maliyɛn foyi dabali ban kana sɔrɔ Musa anw bɛ terrain sanfɛ so min jɔlen bɛ terrain sanfɛ n'i y'a so bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ so mugan bɔ a tɛ so mugan bɔ mɔgɔw ka bɔ ko dɔ kɔnɔ président ye lase mun kɛ o de non taara su ko mɔgɔw bɛ ka so jɔ non o kuma in ɲɛ ye mɔgɔw dabala non i bɛ kuma de la mais président m'a fɔ ten o de y'a to kuranko gɛlɛn in bɛ ka na ni kuma caman ye quoi n'ala y'a ban don min na an bɛ ala fo k'a barika da quoi président m'a fɔ ten abada a ye président ka kuma bɔ a minɛ kɔnɔ a m'a fɔ ten i b'a dɔn ala ye politicien dege min na o ye kuma yɛlɛma ye n b'a dɔn n'i y'a faamuya politicien bɛ se ka kuma bɔ a minɛ kɔnɔ a bɛ se o de la quoi bɛɛ bɛ maire ka dugukolo ɲagami dɔ jamana in kɔnɔ Mali bɛɛ b'o kalama zone aéroportuaire filɛ nin ye 3500 hectares zone aéroport a bɛɛ jɔra maire de y'a di a ye taa lajɛ ni maire ka fiɲɛ de ci a ye taa araye nɛgɛ lajɛ bi bi in na ko ka dɔ fara chemin de fer kan maire y'a bɛɛ feere projet fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ka gɛlɛya las'a ma maire de y'a bɛɛ gɛlɛya haute tension min bɛ yen ni kan ka tira fɛ ka na a ye taa lajɛ sow jɔlen don a kɔrɔ jɔn y'a di mɔgɔw ma maire tɛ wa ni projet man dɔgɔ maire ka tiɲɛni na wa n'a fɔra i ma ko maire ye tiɲɛni kɛ ko an ka bali maliyɛn jɔ n'a y'a sɔrɔ i bɛ Mali ka taa ɲɛfɛ i kan ka dɔn ko c'est possible mais Nina, maire mani feere dɛ an ye commandant lettre de sɔrɔ yen préfet Musa kuma in tɛ se ka fɔ koyi n ko koyi n ko maloya dan de don quoi an k'a ye nin centrale solaire nin tun bɛ ne maloya diɲɛlatigɛ la n'i y'a ye ne ye micro ta ka taa ne ma taa dɔ kan ne tun taara n'a sɔrɔ Asimi dɛsɛ ka chinois ka wari de sara o de tun maloya ka bon ne bolo n ko chinois fana ye wari bɛ minɛ k'a dun ka dɛsɛ ka baara kɛ gouvernement ye wari sara chinois ye wari minɛ gɛlɛya bɔra min administration o de ye terrain feerela par l'administration cɛ an ka sin ala cɛ la n'a fɔra ko gɛlɛya bɛ maliyɛnw kan k'a fɔ bi n ko chinois i jɔlen terrain sanfɛ k'i bɛ maloya chinois ko k'u tɛ baara kɛ olu tɛ maga terrain n'a baara ka sɔrɔ ni terrain ma kɛ plat ye fo k'a bɛɛ dala ma dɔn nin kɛra maloya ye entreprise ka avion ta ka bɔ Chine ka n'i jɔ maliyɛn dɔ ka tiɲɛli kɛ nɔ ka n'i jɔ ko maliyɛnw ma se ka courant sɔrɔ 3 mois chinois ko k'olu tɛ se ka baara kɛ ni terrain bɛ mais cili bɛ ka kɛ de ka taa quoi donc dɔwɛrɛ tɛ État o digilen de la quoi n bɛ Mali politicien dɔ bɛ yen n tɛna tɔgɔ f'i ɲɛna hali kɔsa in na i bɛ ka to fanga la a ka wari sɔrɔla ye 2 milliards ni État mago jɔra min na u bɛ taa titre créer yɔrɔ kan u ni fonctionnaire kuntan dɔw bɛ taa titre créer yɔrɔ kan o bɛ Mali fan bɛɛ Mali opérateur baden bɛ balo de la ni jamana kan ka taa investment kɛ yɔrɔ min na u bɛ taa sobaw jɔ ka titre créer ka tila ka État wele tribunal la ka État condamné à payer Mali État bɛ procès perdu fan bɛɛ parce que ni État gagne na mɔgɔ si ka hɛrɛ t'o la donc u bɛ État la bin État bɛ 2 milliards 3 milliards kɔfɛ État ka agent ale ni particulier t'a tila jamana an degera nin de la donc o de bɛ État ka projet bɛɛ bloqué o ɲɔgɔnna de bɛ safo mun de bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya o de bɛ ka ɲɛfɛ ne kana presser ne ma fo n ka ko in forme de f'i ye ok an ka taa donc président kelen ka lancement kɛ sa maa o maa ka terrain bɛ yen mortellement in kɛra kabini 2011 2012 i mi hali bi yɔrɔ in ma fa i yɛrɛ ɲininka kɛ i yɛrɛ ɲamuna yɔrɔ in ma fa mortellement donc mɔgɔ mɔgɔ ka terrain bɛ yen o papier kɔrɔtigi o bɛɛ bɛ n'i bolo nɔ bila pour que ka dédommagement bénéficier mais n ko y'a ɲɔgɔn ne yɔrɔ ne ye immobilier ne lotissement ka Tabakɔrɔ Atibugu yɔrɔ la Kabudon fanfɛla la mais Musa billahi tɔnɔli dɔ bɛ kɛ Mali la ka bɔ hakili ma cɛkɔrɔba dɔ ka foro tun bɛ yen cɛkɔrɔba in banna sisan a ka foro tun bɛ yen a ka foro évaluera a ka mangoro ju kelen u y'o ta 16,000 mangoro denni a ka mangoro ju min bɛ yen n'o ma den u y'o ta 8,000 a ka nemuruba ju min dennen don u y'o ta 14,000 a ka nemuruba ju min ma den u y'o ta 6,000 a ka foro valeur bɛ fara ɲɔgɔn kan 1,18 a valeur bɛɛ cɛkɔrɔba ka wari ma sara dɛ u ye cɛkɔrɔba ka foro minɛ ka tila ka cɛkɔrɔba ka foro morcelé a morcelé ka titiri bɔ cɛkɔrɔba foro kan k'a morcelé ka tila k'a di minnu ma État tila k'o wari sara olu ye 64 millions terrain kelen kelen mais cɛkɔrɔba ka forotigi ka 1,15 ma di Amadi a bɛɛ n'a ka ca Amadi cɛkɔrɔba sara ka wari to e ma dɔn Mali nin kɛra politicien tile la donc n'a fɔra ko État bɛna taa investissement na yɔrɔ la mɔgɔw bɛ boli ka taa fɛn de kɛ pour évaluer pour faire des expertises immobilières pour élever les coûts donc État bɛ bloquer kuma la ouvrage la o de y'a to Asimi ma a ɲɛɲini bilen i ko ma ko
maire taara baara min kɛ o tɛ tiɲɛ nin bɛɛ y'i ta fɔ nin ye nkalon tiɲɛ don Asimi ɲɛ yen a ye machine bila jeune misère mɔgɔw b'a yɔrɔ bɛɛ ci u bɛ ka bɛɛ ci ni i sigi a lajɛ panneau bɛɛ bɛ installé sisan an bɔra Musa Bugu bɛ salle kɔnɔ yan an bɔra yen machine bɛ ka gosili kɛ k'a ci ka taa de machine bɛ k'a yɛrɛkɛ ka taa a bɛ k'a ci k'a yɛrɛ ka taa a bɛ ka ci k'a yɛrɛ ka taa bon o bɛ ban dɔrɔn sinon o bɛna panneau pied panneau baara ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ni terrain ye plat ye et puis yɔrɔ in ye kuru de quoi a panneau bɛ ɲa fo k'a fɔ parce que a bɛ incliné yɔrɔ dɔ bɛ yen u bɛna don tile wuli yɔrɔ ni tile bin yɔrɔ et puis c'est rotatif i b'a kɔrɔ n'a ma tile sɔrɔ i bɛ se ka panneau munumunu tile nɔfɛ ayi baara banna koyi so b'a la ka ci ka taa donc Asimi ye tiɲɛ fɔ Asimi ye nkalon fɔ a kɔni baara kɔni b'a la ka kɛ an bɔra yen donc yɔrɔ in ka ca yɔrɔ in bɛ 20 hectares bɔ a ka bon fo k'a faga n k'a ma se k'a yala an sen na an ye mobili de ta mobili n ka cɛ n bɛ min f'i ɲɛna baara ninnu bɛ ban sisan Musa panneau u bɛna ka panneau crochet ka semelle sen k'a bila n ko panneau in garantie ye 15 ans de 15 ans an bɛ courant minɛ tile la an tɛ wari bɔ 100 ans ani san 5 a garantie y'o de hali ni panneau y'a ɲɛ kɔmi u b'a falen a garantie ye san 10 san 5 maire dilen tɛ dɛ préfet dilen de don préfet de y'a di préfet de y'a di préfet de y'a di préfet kulo bɛ ne la préfet de y'a di walayi préfet de y'a di komi ala ye maire da tɔgɔ tiɲɛ de kama n'o tɛ an ye dugukolo minnu kɔni sɔrɔ yen o ye préfet ka dile maire ye dɔ in de di maire ye côté dɔ in de di sinon côté yɛrɛ min bɛ yen ni cili b'a kɛ dɛ a ye préfecture de y'o di o dira premier posi sabali sa yɔrɔ ma di yanni premier posi cɛ sa yɔrɔ baara kɛra premier posi de kɔfɛ e bɛ kɛ i yɛrɛ bila Musa Mara ka fɛnw na cɛ n b'i qualifié dɛ non an bɛ bugu non n b'i bɔ n ka hadamadenya la a bɛɛ n'Ala nin kɛra cɛ non ka n'i bila Musa Mara ka nin ɲininkali kɔfɛ non président k'i ka lancement kɛ i dɔn ka kuma in bɛɛ wɔlɔn lajɛ yɔrɔ dilen don a mɛnna baramakɛ yɔrɔ la i kulo n ka kuma la président kelen ka lancement kɛ tuma min na de mɔgɔw y'u dogo ka na baara dɔw kɛ yɔrɔ la voilà an b'a fɛ ka nin de faamu i m'o faamuya an ka kɛ yɛrɛ sa yɔrɔ ka di est ce que n'a fɔra e ɲɛna ko préfet ale ni maire bɛ se ka 100 hectares o ye sariya ye an ka kɛ yɛrɛ sa hali ni état de mago tɛ yɔrɔ in na sariya tɛ o préfet ka taa di sago tɛ sariya préfet kan ka yɔrɔ di k'a dan combien hectares 5 hectares maire kan ka yɔrɔ di k'a dan combien hectares 5 hectares sous préfet kan ka yɔrɔ di k'a dan combien hectares 2 hectares et demi gouverneur kan ka yɔrɔ di k'a dan combien hectares 10 hectares sariya de fɔ point barre à toi conseil des ministres comme un maire se permet ou un préfet se permet de morceler un espace de 100 hectares an ka Asimi yɛrɛ ka kuma bɛɛ bɔ yen o ye sariya de ye o ye sariya de ye mais yɔrɔ bɛ ka di cogo min na nin condition ninnu ye sariya de ye aw kana fɔ dɔrɔn mɔgɔw sigira est ce que mɔgɔw sigicogo ɲɛna wa c'est ça le problème il faut pas qu'an ka débat ka bɔ jamana kɔnɔ un maire se permet de morceler 100 hectares sur la base de quoi un préfet se permet préfet yɛrɛ kan ka dugu est ce que préfet kan ka terrain di yan sariya la un préfet n'an ka bɛn ɲɛ f'i ye quoi. Le gouverneur est le représentant de l'État. Il est le chef de l'exécutif au niveau régional. Le préfet est le chef de l'exécutif au niveau cercle. Le sous-préfet est le chef de l'exécutif au niveau de l'arrondissement. Le maire est le chef de la collectivité au niveau communal. Charia man des fois, ça c'est l'État et la collectivité. Charia ko maire be chiso de di, maire de so de à l'usage d'habitation. C'est un mec à balo galonika. Maire kan ka chiso de di. Préfet kan ka dugolo min di o ye agro-pastoral ye. Préfet man ka dugolo di, na préfet ka permis de be ne yɛrɛ ɲɛ de préfet ka permis ne yɛrɛ ɲɛ préfet permis agro-pastoral kɔrɔ ko misi mara yɔrɔ ou bien bilan mara yɔrɔ ou bien sɛnɛ dɔrɔn tɛ agro-pastoral sɛnɛ agro-pastoral ko sɛnɛ ni bigan mara. Ayi comme i bɛ ka bagan fɔ. Voilà sɛnɛ ni bigan a bɛ fɔ ko agro-pastoral. I b'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ kɛ u b'u ka so kɔnɔ mais u ka misininw bɛ kɛrɛfɛ mais u ka foroni fana bɛ kɛrɛfɛ. Préfet man ka so di à l'usage d'habitation sariya tɛ. Cɛ aw wuli ko 20 tan o Mali dugukolo ko kɔrɔ Mali dugukolo ko ɲɔgɔn fɛn jɛlen tɛ yen tiɲɛ de tɛ k'a fɔ Mali dugukolo ko ɲɔgɔn fɛn jɛlen tɛ yen kana taa fɔ yɔrɔ si n tɛgɛ fila kɔrɔtalen fɛ ni cɛw tɛ bɛ débat la kana fɛn bɛɛ ni Ala cɛ Mali dugukolo ko ɲɔgɔn fɛn jɛlen tɛ yen Mali texte ka ɲi fo k'a fɔ a texte tɛ ka appliquer de dɔ de bɛ ka sutura dɔ de bɛ mɔgɔ tɔɲɔ fɛn tɛ fɔ a ye e bolo ko Ala ye fɛn dɔ kɛ sariya la e bolo ko Ala m'o di kira ma koyi kira foyi ma koyi i b'o dɔn min ye Ala ye kiri di kana Ala ma kiri di kira foyi ma koyi kiri ye Ala yɛrɛ ka kɛlɛkɛbere de cɛw cɛ n'i ma se ka n'i ma tiɲɛ fɔ sariya la i b'a bila i kunna k'i ye fu de fɔ i ka fanga t'o bali i ka foyi t'o bali Ala ye barika don tiɲɛ de la n'i ma tiɲɛ fɔ a b'aw si ka taa n ka segin na ko tɛ ban mais ni tiɲɛ fɔra siɲɛ kelen ko banna o dugukolo mankan kelen tɛ Mali kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn ɲɛda de lajɛ wa dɔ de bɛ ka sutura sinon maire ye dugukolo di 20 hectares yanni k'a fɔ k'i bɛ taa kiiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a yɔrɔ bɛɛ annulé dɔrɔn o kɔrɔ o yɛrɛ man ka kɛ fɔlɔ
N'y a qu'à faire Bibi, parce que maire protéger nous. N'y a qu'à faire mes préfets, les préfets sont protégés. Non, il y a des gens qui ont critiqué mon frère, des préfets pour le et bien, critiquer mon frère, il faut voir maintenant la condition d'attribution d'abord. Et si les normes sont respectées, en ce moment, n'y a pas de texte, il a des fins de Douglo flatté, Malou, on a été. A été né de Afina, tout de nous. Donc, Assimi a bel et bien raison. 100 hectares, préfecture, puis on dit 100 hectares, hectares Kémé, à le gouverneur de Segoudi. Parce qu'il y a trop de pays. Tiens, les textes sont clairs. Le préfet Tesseka Chisso dit, à l'île d'habitation de Afina, c'est seul le maire est habilité qu'a dit. Ne de Afie, tant il est fait. Tu as cité Moumse qui sont. Moi, je suis expert à la matière. Moi, je suis promoteur des biens immobiliers. Moi, ne sais pas bella da doulo na kilo be ni ni mbaga be ka terengeli nda bema abena la ci donc nit ni mana kan ngadi ko ne tara ka tayoro la je ci se kan so so yoro imbaral préfecture ka papier ne o de nyela mairie ka yoro be yoro na mairie ta ka do ala de préfecture le représentant de l'état akara mo mi la tour no fait o ye kuma min fo Assimi kuma be ma fo Assimi de donc tiens ma fa tiens fo de me kuma be de ma fo ina fo jume et bien, on ne m'a fait une préfecture. Assimi la préfecture papier pour Polima. Ah, est-ce que vous avez fait une préfecture pour Polima? Et quoi, mais préfecture m'a fait Assimi. Après, comme maire de Yoro, ou de Fora, comme maire de mais préfecture Tadou, est-ce que vous avez fait Assimi? Mais comment je vais faire bon temps, je vais dire qu'il y a fait mon Mali pour l'administration. Comment tu as fait rapport de Mali pour l'administration? Gelaw Galabé Mali dans la présenter ministre Mali pour l'homme d'argent bon ni barala ou ngoni vene chinois ou état gouvernement gouvernement c'est que chinois ou c'est que c'est l'administration parce que n'y a mais pour préfet c'est l'administration préfet administration tu es d'accord avec moi quand même bon ni ko ina somali du pour l'administration de là c'est pas l'état c'est pas le président Moussa est son tiema minkera manya yoro minkera amanya. Il ne faut pas qu'il y ait un rebla. Nous avons un Mali pour l'administration. Il y a des femmes qui ont Mali qu'on a la belle du administration. À quel Mali l'administration réformée Mali tétanier. Mali est mieux faire ça. Mali pour directeur. Directeur secrétaire. Ni à la déchet. Mali pour l'embêter. Moi, je suis directeur. Parce que nous avons un directeur. Le gouvernement se penche sur le directeur et le ministre se penche sur le directeur. Il y a mes ministres, directeur des dos, il y a mes gouvernements, directeur des dos, il y a mes présidents qui ont fait exécuter, directeur des dos, ni directeur n'y a pas s'il n'y a pas de cadre administratif, il n'y a pas d'état. T'as tout fait en paix, on est un camarade du gouvernement, Mali pour le cadre de l'administration codée. Agnana, directeur, Achena, directeur. Voilà. Vous m'avez négé la blague, qu'il a là. Donc, Négisra, Djemga et Baoulé Kunga et Boumabel Jawara, les devant pour le corps.